Radio partenaire sanfɛ Star FM, Ulay FM, Excellence FM, Sikaso, Kucala 100, Kolonjɛba Yanfoyila, Segu Kayi, Bamako, ale ni Moti ni Gao ka taa se Douanzakaw fɛ yen ma. Maa bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, États-Unis kaw fɛ Houston ka taa se Canada, Montréal kaw min ni Ottawa tɛ kelen ye. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo, maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ a kɔ kan, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko débat politique ale kɛnɛ sigitɔ ye nin ye. Fala ye danaya man jugu dɛ, n'a dar'i la o tɛ kojugu ye dɛ, nka n'a kɛr'i sɔn ye o de ye balawu ye. Siramori Jabate ko ban ka fisa ni janfa ye, wa adamaden i bɛ ban k'a sɔrɔ i ma sa dɛ, wa i bɛ sa fana k'a sɔrɔ i tɔ bɛ. Maninfin i bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na, dɔ ko bi bɛ yen, sini bɛ yen, sinikɛnɛ bɛ yen, nka fanga o ye Ala ta ye, ni maa min ka d'a ye a b'a d'o ma dɛ. Ala k'an sɔn sababu ɲuman na. An bɛ min fɔ mɔgɔw ye, a ka gɛlɛn dɛ. Maninfin i jigi kɛ Ala ye. Fala in t'a fɔ ko sababu tɛ yen dɛ. Depuis Ala ka diɲɛ da sababu fo alijinɛ. Nga ko bɛɛ bɛ maaw bolo, i ka ko tɛ foyi bolo. Maaw tɛ se, Ala de bɛ se. Nga a b'a kɛ sababu de ye k'a don dɔ tɛgɛ b'a la s'i ma. Maa min kɔni dalen don sunɔgɔ la, o garisigɛ kɔni o ka gɛlɛn dɛ. Minnu yɛrɛ b'u sen kan olu tɛ k'a sɔrɔ, o kuma tɛ maa minnu dalen. Fala su in na, n bɛ kuma impôt mɔgɔw fɛ. Sugu dɔ bɛ impôt bolo sisan, u ka sabali. Recette sɔrɔbaliya u k'a kɛ ni hakili ye. Maliyɛn si tɛ yen bi ko se b'a ye k'a tɛ impôt sara. Fala ye diɲɛlatigɛ kow sirilen don ɲɔgɔn na. E ko ko kɔnɔni de bɛ ka don e ni yiri cɛ. E ko yiri fana bɛ ka don e ni kɔnɔni cɛ, ko n'o tɛ k'e tun bɛ kɔnɔni ka ko ban. A tɛ de ɲɛna sa ko kɔnɔni fana bɛ n'i sigi ko n'a ma yiri in ɲɛ de. Fala ye n ko cɛnin min bɛ se so la, o cɛnin kelen so de b'o fana kɔ kari. An tɛ sabali. Sisan ɲɛ bɛ impôt mɔgɔw la, olu bɛ wuli ni ka yala ni sɛbɛn ye n'u sera i ka baarakɛyɔrɔ. Baarakɛyɔrɔ tɔgɔ b'o ɲini k'o dɔn, k'u kari ka don i ka bureau kɔnɔ ka taa lajɛ fɛn minnu bɛ yen, ka sɔrɔ ka sɛbɛnni kɛ k'i convoqué don. An bɛ san kalo 5nan de la. Ne bolo ni impôt bɛ baara kɛ, k'a bɛ san kalo fɔlɔ u ni maaw ka kuma, u ka maaw hakɛ dɔn, u ka wuli, u ka su u ma. Bi olu bɛ k'a kɛ cogo min, u k'a lajɛ koyi. Maliyɛnw courant t'u bolo, ji tɛ u bolo. Sisan yɛrɛ an filɛ wagati min na nin, anw yɛrɛ sigilen filɛ yɔrɔ min na, an b'a fɔ ni Ala cɛ nin y'anw tile 3 ye, an ma courant ye yan. Kabini mardi o bɛ anw ni courant cɛ, an bɛ jeudi la bi. Mardi 11h fo sisan courant tɛ yen. E bɛ taa o tigi ka baarakɛyɔrɔ cogo di? K'e bɛ taa convocation d'o ma, k'o ma impôt sara, i n'a tɛ kuma, aw tɛ foyi fɔ ɲɔgɔn ye, k'o ka jɛn ni o ye. Cali y'a minɛ k'a bila kaso la, a t'i ka wari sara. I b'a kɛ ni fɛɛrɛ ni hakilisigi de ye. Karisa ko de bɛ cogo di aw bolo? Anw fana bɛ nin de kɛ ka jamana fɛnw sara. Bi ka gɛlɛn anw ma. A ka d'an ye, mais aw yɛrɛ ɲɛ b'an ka baarakɛyɔrɔ kɛcogo la. Tile kɔnɔ i bɛ n'i sigi sɔgɔma fo fitiri courant tɛ yen. I bɛ mun baara kɛ? I bɛ wari bɔ min?
baarakɛlaw b'i kan dumuniko b'i kan i ka so charge b'i kan maaw b'i nɔfɛ ni impôt fana nana ko ale bɛna far'o kan jabaru masa dɔ kɛra sa dɛ u t'a lajɛ ten u ka fɛɛrɛ dɔ ɲini fɛɛrɛ min na n'o b'a to sɔrɔ dɔ bɛ se ka di olu ma a la a bɛ minnu bolo olu bɛ se ka dɔ sara a la o ka fisa n'a fangalama in ye ka yala jagoya a y'aw ka daw yɛlɛ hali maaw bɛ du minnu bɛ yen ni luwanse b'u kɔnɔ fɔlɔ u bɛ ka don ka taa convocation d'a bɛɛ ma nin tɛ ko kɛcogo ye dɛ an b'an dahirimɛ ɲini n'an m'o sɔrɔ o ko impôt ni wari b'an bolo mun b'an tɛ se ka impôt sara ni wari b'an bolo mun b'anw tɛ se ka impôt sara mais bi nin bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu na se foyi t'u ye hali u t'a dɔn u b'a fɔ yɔrɔ min ne b'a ɲini impôt ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ɲini minisiri Sanu fɛ a k'a fɔ a ka mɔgɔw ye u k'a ko kɛ ni adamadenya ye maliyɛn tɛ ban foyi sarali ma ne bɛ tile ŋo de fɔ n ko foyi tɛ fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ n ye dɔw ye u nana sɔrɔ u ka du kɔnɔ dutigi du bɛ luwanse la ka convocation di dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma ka don du dɔw kɔnɔ k'a lajɛ o tuma mɔgɔ t'aw fɛ luwanse la wa hali ni mɔgɔ t'aw fɛ aw kan ka impôt sara maa minnu san joli ye nin ye impôt ko kuma tɛ ka fɔ u ɲɛna tilegan dere ka na jɔ olu kan k'u ka impôt sara ka don mɔgɔw ka bureau kɔnɔ ka don ka yɔrɔw jateminɛ ka convocation di nin tɛ baara kɛcogo ye dɛ hali ni nin ye baara kɛcogo ye hakili bɛ k'a jɛ dɛ wa jeune minnu bɛ k'a kɛ u ka sabali mɔgɔ tɛ se ka fanga kɛ yɔrɔ bɛɛ la quoi ni ni sariya bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban fanga to yen sariya b'a ka baara kɛ mais ni maloyala ko in de ye maa caman sɔrɔ yan kunun ni kunnasini walayi u ma min u ma bɔ u n'u ka degun n'u ka dusukasi sigilen nin fana bɛ ka kɛ u la tuguni seba bɛ minnu ye n'u bɛ impôt sara bi olu ko waati ka gɛlɛ falaye vignette yɛrɛ filɛ vignette reportera siɲɛ joli yɔrɔ kɔni wari kɔni bɛ mɔgɔw bolo u bɛ taa sara ni ye Bamakɔ ye a dani maaw ko an bɛ se ka kule o tuma togodala maaw b'a kɛ cogo di olu b'a kɛ cogo di ka taa bi bamanan ka samiya donda in na ko impôt i y'a fa dɛ n ka ba impôt man ka ala ka sababu ɲuman k'an ye quoi parce que i bɛ taa bɛn ni mɔgɔ dusuba dɔ yɔrɔ a ye impôt mɔgɔ bugɔ mais mɔgɔ si t'a ɲini k'a dɔn impôt mɔgɔ ye min kɛ ninnu ye fanga min kɛ yan kunu ni maa dusumaw tun bɛ yan walahi u bolo tun bɛ se ɲɔgɔn ma parce que e tɛ se ka na e m'i présenter n'i yɛrɛ k'e bɛ mɔgɔw ka dayɛlɛ ka don u ka yɔrɔ la o puis du de don du mɔgɔw ka du de don nin du ninnu bɛ yen a bɛ san 30 bɔ aw ma deli ka impôt kanu olu la ka na kunun dɔrɔn ko convocation o ka gɛlɛn dɛ an ka hakili kɛ ka baara kɛ halisa ni gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya b'an bɛɛ de da la a bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ni courant kun bɛ yen a b'a ɲɛ 12 la mɔgɔw bɛ ka baara kɛ mɔgɔw bɛ wuli ka s'u yɛrɛ ma yen u tɛ na o mɔgɔw de bɛ s'u ma yen taara baga anw ka cɛ ma bitiginin bɛɛ kɔnɔ mina yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ 2000 bɔ cɛ yɛrɛ tɛ ka marché parce que nɔnɔ ni fɛn de tun bɛ marché a bolo kosɛbɛ courant tɛ yen n'a ye min san a bɛ toli n'a ye min san a bɛ toli ale yɛrɛ jɛra sa parce que ale bɛ fromage ni nɔnɔ ni jus ni fɛn olu de bɛ marché kosɛbɛ a bolo tɔ ninnu kɔni ye olu bɛ bitigi kɔnɔ ten n'i taara o ka danni tugu ale ko k'a ka ɲi yɛrɛ ko ale lafiyara ale tɛna yɛlɛ tugun ni faamaw ye nin kɛ courant tɛ yen ale kɔni ye ala minɛ se t'a ye o a bɛ mun kɛ sisan a ko ne ma k'a bɛna finiko sarala kɛ ka biriki gosi kɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka balo cogo min a dun diɲɛlatigɛ ko ninnu bɛɛ tugulen don ɲɔgɔn na dɛ anw kɔni ta ye bilasirali ye k'a f'u ɲɛna u ka sabali diɲɛ man kɛnɛ falaye bi
an bɛ masakɛ kunbɛ la Senegal masakɛ kura min sigira avril kalo tile 2 Basiru Jomayi Jakar Faye a nana fala ye kawalenin ba sigilen don a ɲɛma jɔlen don ko tikatulu a ko ale bɛ Asimi wele ko mon colonel a b'a wele ko mon colonel a ko n'a tun ma na k'ale tun tɛ fɛn caman mɛn quoi a tun tɛ fɛn caman faamuya quoi an ka dimi kun ale ye caman faamuya a la c'est à dire a fɔra an ye n y'a mɛn ani n y'a ye olu tɛ kelen ye a kɔni ye kuma damadɔnin fɔ k'a tɛ fɛ CEDEAO kɔni ka ci wa olu ka jamana olu tɛna don AES fana na nka minnu b'a la olu n'u bɛ se ka baara min kɛ u bɛ jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini k'a fɔ ko CEDEAO y'ale ci a ko depuis ale sigira ale ma taa CEDEAO réunion kelen na ani CEDEAO mɔgɔ ma kuma maa ma ci a tɛ maa si ka ci la a nana a ka jamana ka baara de la a ka kuntilenna n'a ka laɲini ye min ye o ni Mali bɛ se ka baara minnu kɛ kɔsa in na hakili la k'a fɔ ko Senegal kɔni kɛmɛ sara la u nana u ka selimasaka 61 kɔni contrat signé anw fɛ yan wa o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen n'i y'a mɛn ko Dakar port a bɛ marché Mali don olu bɛɛ ye baaraw ye baara minnu ni a da donna olu bɛɛ la parce que ani ministre minnu nana ani an fana ka ministre minnu tun bɛ yen olu bɛ tali kɛ o la a bɔra yan ka se Burukinakaw olu fɛ yen CEDEAO ko kuma o bɔra a kɔnɔ a ko ale t'olu ka ciden ye a ma na olu ka ci la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn directeur min bɛ douane kunna n'o ye Konate Amadu Konate douane an fanfɛ bolo ni farafinna camancɛ diɲɛ seleke naani tɔ la douane minnu bɛ yen olu ka lajɛba kɛra an fɛ yan bi sabanan ale kɛra olu ka ɲɛmaa dankan ye bi an b'a fɔ ko u ye danaya min d'a kan ala k'a tamina d'a ma ala k'a se a kɔrɔ général ko baara de b'i bolo sisan ministre kɔrɔ Jaminatu Sangare ale ni Dedewu Usman n'o ye CDTM ɲɛmaa ye olu kɔni kɛra Mali lasigidenw ye conseil des ministres tɛmɛnen na Emina Arabu la ale ni Katarikaw olu fɛ yen yan'o cɛ sa a maa fila bɛ muso fila in bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara kɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔbaw la n'a bɛ fɔ o ma ko conseil spécial douane ɲɛmaaw olu fana taara Kuluba n'o ye farafinna ni an fanfɛ bolo taw ye ka t'u dama kasi ye baara minnu b'u bolo u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani ka se ka faamuyali kɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la douane mɔgɔw bɛ baara minnu kɛ u ka lajɛba bi sabanan o de tun bɛ ka kɛ Bamakɔ yan Camerounkaw fɛ yen olu ka farikolo ɲɛnajɛ ko o gɛlɛyalen don Mali kɔnɔ yan Mali farikolo ɲɛnajɛ championnat national o ŋana kɛra joliba ye $30,000 o dira ale ma dangan o kɛra stade ye $15,000 Real ale kɛra sabanan ye $10,000,000 o dira ale ma ko ɲinan fana club 4 o bɛ jigin 4 wɛrɛ bɛ yɛlɛ fala ye ne ma min faamu anw ka championnat bɛɛ wuli ka na kɛ Bamakɔ équipe ye président bɛ ka stade jɔ région kɔnɔ fédération bɛ ka région jigi ka bɔ championnat na o bɛ ɲɛnabɔ cogo di o stade lankolon bɛ to yen ten au moins pour que ka président ka baara diya don a la a y'a fɔ championnat nata in stade kura jɔra yɔrɔ min na a y'olu équipe don a la olu région bɛ ka équipe kelen-kelen di au moins Mali fan bɛɛ lajɛlen na équipe minnu bɛ championnat ta u bɛ munumunu a fan bɛɛ lajɛlen na mais nin stade ninnu yɛrɛ min bɛ ne bɛ ka jɔrɔ min na a la parce que ko Sikaso ta o banna ka ban o inauguration kan ka kɛ nin kalo kura tile 7 an bɛ ka musaka min don nin stade ninnu bɛɛ la est ce que moyen b'an bolo u ka se ka wari sɔrɔ kalo kɔnɔ min bɛ se ka hali u yɛrɛ ka u ka jɛya n'u ka lakanaw kɛ fɔlɔ mɔgɔ jumɛn bɛna na taa ta ka bila baara la stade kɔnɔ walima an bɛna na u jɔ ka compétition dɔ de kunbɛn k'o baara kɛ n'o banna o y'a bannen a bɛ to yen ten a bɛ tiɲɛ a nɔ na wa parce que n'i bɛ nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ politique dɔ b'i bolo politique min bɛ sigi sen kan kalo o kalo u bɛ baara min kɛ stade ninnu kɔnɔna na a bɛ se k'a sɔrɔ ladon walima denmisɛnnin dɔw de bɛ taa a yɔrɔw la olu bɛ baara k'a kɔnɔ ka ɲɛsin a saniya ni a baaraw ma o fana bɛ k'olu fana ka baara ye yiriwali bɛ na walima u yɛrɛ fɛ yen a bɛ compétition dɔ organiser don o don dɔgɔkun kɔnɔ kalo kɔnɔ siɲɛ damadɔ musaka dɔ bɛ se ka sɔrɔ o la min bɛ se ka yɔrɔ yɛrɛ koli jɛli n'a baaraw bɛɛ lajɛlen ani minnu bɛ baara k'a kɔnɔ o fɛɛrɛ kɔni ne bolo u ko olu ɲini n'o tɛ yɔrɔ Segu ta anw delila ka fɛnw kɛ yen
faliw gɛn n'u m'u kɔlɔsi zen dɔw bɛ taa pomme de terre sɛnɛ a ta la parce que a bɛ ka jɔ par exemple Kati kura min jɔra Kati a ɲɔgɔnna tɛ yen fan si la mais mun bɛ kɛ yen pour que ka se ka wari ladon mun bɛ Kati ko bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ siɲɛ 3 4 hali n'a wari ma se ka kɛ ka dɔwɛrɛ kɛ minnu bɛ baara kɛ olu ka dɔ sɔrɔ a la ka yɔrɔ yɛrɛ jɛya kɛ ni a ye parce que o de ka gɛlɛn fɔlɔ entretien yɔrɔ entretien a sara a n'a fɛnw a bɛ komi n tulo bɛ diinɛ ni bateau ministre kan na ko mɔgɔ minnu bɛ taa Magan siɲɛ caman k'u bɛ taga kuma o kuma hiji la k'o kɛ kun tɛ nka ale yɛrɛ ye mɔgɔ min sugandi k'o ka kɛ maliyɛnw ka hiji coordinateur ye maa t'a dɔn o ye tagako hakɛ min kɛ fala a y'a jate minɛ ye e ko ka taa hiji la siɲɛ 300 k'o tɛ référence ye kira sallallahu alaihi wasallam ko k'o ka si bɛɛ k'o taara o ye hiji kelen pe de kɛ k'o de ka ɲi e yɛrɛ ye mɔgɔ min ta k'o ka taa jɔyɔrɔ fa ye maa si t'a dɔn o ye tagako hakɛ min kɛ a denmisɛnninw bɛ mɔgɔ dɔ ɲini min bɛ se ka bila o baara fana na an ka mɔgɔw bɛ fɛn fɔ ka tila k'a kɔ a yɛrɛ b'a kɔ kari quoi bon ni kumana k'aw ka cɛ in k'a bɛ ne de kan bi k'a sɔrɔ o tɛ hakili de n'i y'o de fɔ kebayana o don ni mɔgɔw bɛ ka kuma i fɛ a yirula ko e fana ye hakilima ye quoi n'i bɛ ka mɔgɔ lamɛn a bila i kunna k'e fana a k'a dɔn ko e fana hakili bɛ e fana na quoi sinon a ko kuma ka ca dɛ Basiru Jomayi Jakar Faye ko a bɛ ka taa Senegal n bɛ dugawu kɛ Ala ka se n'a ɲuman ye kɔrɔ k'a bɔra Burkina fana transition président colonel Assimi a bɛ ka kurumbo kariliw kɛ fala ye min ye panneau ye Sanankɔrɔba ta o kɛra ka ban Safo fana ta kɛra Sibiri nata min ye Cagadugu jalakɔrɔ ye ale ka jan yan na dɔɔnin dɛ ale lasabannen don Sikaso sira in tɛ n y'a mɛn ko dɔw bɛ taa si Selenge ko yaasa u ka surunya yɔrɔ la u bɛ se ka taa cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka panneau ninnu ban joona n'o tɛ énergie kɔni tiɲɛ na nin y'anw tile 3 ye anw tɛ courant sɔrɔ o carburant san jateminɛ fala ye carburant san jateminɛ a ma nɔgɔn quoi an bɛ dugawu kɛ ORTM k'olu ka yɔrɔ kura min kan ka dilan Katikaw fɛ n'a baara bɛ sen na ko dɔw fana bɛ ka taa so jɔ o dugukolo kan bi CNT mɔgɔw taara lajɛ ko baaraw ko u bɛ cogo min na ko u bɛ se ka teliya cogo min ko yaasa a baara ka ban bon yen fana fala ye ORTM bɛ ka miliyɔn baw don a ka bozo la studio la yɔrɔ b'a bolo yen fɛ o ma ban aw bɛ ka miliyɔn lahaw taw don studio la bozo la aw ka yɔrɔ b'aw bolo Kati o ma ban c'est pour que bon ne CNT mɔgɔ Magma de ye commission président a bɛ ka kuma ko fo mɔgɔw nana anw fɛ yan ka na jateminɛliw kɛ anw fɛ yan ka kow sɛgɛsɛgɛ k'olu taara ko kɛ mun ka ɲi n'anw ta ye olu CNT k'olu ka laɲini ye min ye ko foyi ka tɛ daminɛ ko min tɛ laban bon Magma a cɛ ka ɲi dɛ nka ORTM studio min inauguré ana aw bɛ ka yen tɛ dɛ wallahi o bozora studio de don a ma fɛ ko baara in daminɛ depuis Salifu Sanogo tile i b'o ko ɲɛdɔn studio in kuma daminɛ la a fɔra ko 250 millions de donna a la 250 millions studio kelen yo de fiye nka an bɛna kuma dabila an bɛ foro ɲini ka taa sinon n'an ma taa foro la a man ɲi an tɛ se ka ɲɛ aw tɔ la yan tuguni sanji Tomiyakaw fɛ yen k'a ye tiɲɛni kɛ kalo in tile 28 kunungo kunasini Tomiya nɛgɛ kanɲɛ 18 waati ko san caman de jiginna ye a ye guwaw ta ka fɛnw ta min ye so tɔliw restaurant ni magasinw ni fɛnw k'a y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye église hali yen fana ye a niyɔrɔ sɔrɔ a ta la biro 4 bɛ yen a y'olu minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni bɛnna a b'i fa ko
y'a yira k'a fɔ ko magasin caman bɛ yen balo tun bɛ olu kɔnɔ ale ni sumansiw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna sanji in fɛ a dun fɔra dɛ k'an k'an labɛn nin kɛra tomiyankaw fɛ yen an sɔnko ni burɛmukaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'u tile 10 ye ko min ye esansi ye a litiri o ye 160 y'u fɛ yen ko sisan kɔni k'a taara yɛrɛ sɔrɔ 500 la ko sisan fana nin waati laban ninnu na ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ station minnu bɛ yen n'a tun b'olu kɔnɔ k'olu taw bannen don nin waati in na déplacé maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila tanalikaw fɛ yen baara commune kɔnɔna na dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu ma an sɔnko marabolo la min ye sefa wari 6000 ye ka taa se 8000 ma o dira gaw kelen kelen ma ɲɔ ni malo sukaro ni tulu nɔnɔmugu ka taa se alikamaw ni fɛnw ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ko pam ale y'o waleya kɛ yaasa o mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ cogo min sikasokaw fɛ yen ko ka bin musow kan k'a bɛ ka caya ye dɛ ko nin kalo kelen kɔnɔna na ko 9 bin kɛra muso ka siɲɛ 9 de kunnafoni in dira direction régionale min bɛ muso ni du ni denbaya kunna o de y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔsili ka kɛ dɛ ko nin wagati ninnu na kɔni ko denmisɛnnin fitininw k'u ɲɛ tana o ye sikaso k'u b'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka waleyaw kɛ fana k'u bɛ k'a ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw de ma o de bingali k'o ka ca k'u bɛ bin olu de kan kosɛbɛ sikaso ale kɔnɔna na maa minnu tun y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛ ni partiw dulonni ye n'o ye partiw suspendus ye conseil des ministres fɛ u tun taara n'u ta ye bɔgɔ jeninen kan kiiri jaabi tun kan ka di kunungo nka u y'a yira k'a fɔ k'a bɔr'o la ka bila juillet kalo tile 10 nata in na yaasa a ka se ka dɔn maa minnu kɔni bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ sa n'o ye tɔn ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko u tɛna ko a dabila ko fo ɲɛ ka ɲini a ko la PMI Mali baarakɛlaw ko ni tubabu kalo kura nata in tile 5 ka taa bila tile 7 la ko olu na baara bila kɛ sabula u ka laɲini 6 bɛ yen ko olu kɔni u ma ta ba la maa si fɛ u seko n'u dama yira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na fana min ye Salif Keyita tɔgɔ la dolati kɛ an y'a yira o la k'a fɔ ko ale kɔni kurumo kari la nin waati in na denmisɛnnin caman bɛ katikaw fɛ olu yɛrɛ kun bolo ko bɛna na kɛ cogo min a ma kɛ ten u y'a yira fana k'a fɔ ko stade in kɔni a bɛ cogo min fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ yaasa katikaw yɛrɛ bɛ se k'u mago don a la ka se k'a kɛ a ka nafa ladon cogo min ko a bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka kɛ katikaw kɔ han k'u sen tɛ ka don a gestion na dɛ o dun y'a yira k'a fɔ ko kati équipe belebeleba dɔ de fana kun ka entraînement kɛ terrain kɔrɔ don a yɛlɛmana ka kɛ faso ta ye sisan k'a tɔgɔ da Salif Keyita la ko n'a ma ɲɛ ko maaba in kɔni tɔgɔ dalen don a la coupe école bilatɔ don coupe caman mina na tan bon denmisɛnninw ka ɲɛnajɛw fana camanw bɛ yen ni u y'a to tan cogo la ko ka tubabukan fɔ k'olu kati denmisɛnninw kɔni t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna bi u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna sini k'u y'u dama kasi hali a dayɛlɛ don équipe min bɛ yen n'o yɛrɛ ta ye terrain ye n'o tun bɛ entraînement kɛ yen o bɛ to cogo min na o ni mɔgɔ wɛrɛ kan dolatigɛ ko nka k'u nana programme kɛ u m'u sara mɔgɔ si la u y'a kɛ cogo min ka di u ye denmisɛnninw kɔni wulilen don k'u jɔ tour cyclisme ale banna Mali ale ye se sɔrɔ Yaya Jalo ale ka wulikajɔ la min ye fédération malienne de cyclisme ale fana ye ɲinini kɛ pôle économique mɔgɔw fɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko jamana bɛ musaka min di comité olympique sportif ma ko Paul Biya tɛ de aw ka Paul Biya de don a tɛ taa o san 24 fédération balontan ni fɛn farikolo ɲɛnajɛw wariw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen gouvernement bɛ mun di a ma ɲɛ tɛ ka don a la a tɛ ka don fédération minnu b'a kɔnɔ a caman bɛ u t'a wari sɔrɔ donc kɔni cyclisme mɔgɔw ye plainte don ko min ye comité olympique ye k'u ka taa ɲɛfɔli kɛ a don kɔni n'Ala sɔnna ma a bɛna kɛ fala ye n'Ala sɔnna ma fana an bɛ ka sɛbɛn belebele labɛn cour d'assises spéciale min kan ka sigi Bamakɔ maa jumɛn ni maa jumɛn bɛna wele a kɛnɛ kan dossier jumɛn kan ka ta n'Ala sɔnna ma an bɛna o ko fana sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye bi fana an y'a mɛn k'a fɔ ko sangaw fɛ yen sɛnɛ lajɛ belebeleba dɔ fana bɛ ka labɛn kalo tile 20 n'a 20 kalo kura tile 20 ani 2 n'a 23 min ye office du moyen banni ye olu kan ka taa lajɛ kɛ yaasa ka se ka mɔgɔw bila u ka sɛnɛ kɛ min ye se bɛ mɔgɔ minnu ye musaka bɛ minnu bolo u ka taa sɛnɛ kɛ a yɔrɔ la ka se ka balo sɔrɔ balo minnu ni a bɛ se ka kɛ ka jamana yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo minisiriso min bɛ sɛnɛko kunna ale bɛ ka o baara kɛ minisiri min bɛ baara ni baaradege ko kunna ale fana bɛ taama na
taama min ni o kan ka kɛ maa minnu bɛ fana ni olu bɛ labɛn na yaasa colonel Asimi Goyita ale ka Sikaso taga min kan ka kɛ kalo daminɛ in na o bɛ se ka kɛ cogo min na sabula ko kurumo karili caman bɛ Sikasokaw fɛ yen ballontan terrain o bɛ a la min ye u ka aéroport fana o la kurakurayara ka taa fara Sikaso échangeur kan ani fɛn wɛrɛw baaraw kɔni ka ca kosɛbɛ minnu kɛra Sikaso nin waati laban ninnu na halisa u ma kurumo kari a kɔni fɔra ko kalo kura in daminɛ n'o o ye juin kalo ye n'Ala sɔnna ma jamanakuntigi ale kan ka se nka sibiri don min ye Asimi ye ale kan ka taa Cagadugukaw fɛ yen o ye pano ye PKD an b'a fɔ Kulubakaw fɛ yen président ka garde corps an b'u fɔ ja tulo kelen ye a so ka message ye tulo kelen ye ne ye an b'u fɔ parce que bi an ye ɲɔgɔn ye Kuluba tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn ko fala fɛn mun bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ Mali la o ye sɔrɔdasiw de ye bi parce que n'i ye mɔgɔw ye u ka baara ka d'u ye c'est que u bɛ min ɲini o bɛ ka d'u ma quoi bi sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu bɛ front na k'a daminɛ Zetia Askia la ani Zetia mun ye baara kɛ ka don Kidal ni a fan dɔ bɛ bi na fɛn na ka taa fara colonel Marketa aw t'ale dɔn Marketa mara ka mission ye ale de sɔrɔ ye o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi minnu bɛ ale de tun b'u ka ɲɛmɔgɔya la c'est à dire ko in nalen guwan kɛlɛ guwannen gabakuru de ye ale da a minɛ a da la quoi o y'a sɔrɔ mugu kɔni tɛ u y'o kɔngɔ a la ka dɛsɛ bere rouge de don tellement a dusu kasira a tilalen k'a fɔ tuguni ko armée reconstituée ka segin ka taa Kidal malgré que a banana ye a ko k'a d'a ma tuguni k'a bɛ taga n'u ye a taara n'u ye fana wa bi o bɛ baara min na a n'a ka cɛdenw a ka ca dɛ an bɛ Zetia Nangi mɔgɔw fana fo olu kɔni Ala y'olu sɔn fala ye Keba ninnu ka mɔgɔw u bɔra deuxième classe la ka kɛ première classe ye Ala n'u ka wulikajɔ min u y'o kɛ o don ko Muruja bon a kana baw fa an kɔ han laso a kana baw fa an kɔ a b'an wele pour que an ka ye a kɛnɛ kan min ye mariage ye commandant an b'a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo Nara kɔnɔna na ale ni Kati kɔnɔna na min ye colonel major Yansari Boubacar Yansari Sanogo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ale ye Bamako n'a lamini compagnie fɛn kura min sigira ale y'o de fala ja force d'intervention rapide a maaw jaw bɛ dɔ la koyi ni Sadio ye ɲɔgɔn aéroport la bi tiɲɛ na an ka dugawu kɛ n'u ye dɔ kɛ lakana na u kana balo ni kalan na yiriwali siraw u k'olu minɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin degun bɛɛ kɔnɔna na fɛn kelen min bɛ bi n'o gɛlɛya bɛ jamana in na i b'o dɔn wari wari kɔni o de la impôt bɛ ka nin baara in kɛ mɔgɔw la parce que ne recette ma dafa dɔrɔn olu b'a ɲini jagoya de la f'a ka dafa a de tɛ mɔgɔw de bolo non a tɛ mɔgɔw bolo dɛ n'a bɛ mɔgɔw bolo u t'a kɛ tan u b'a sara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen ni olu sɔgɔlen don an na Mali fantan naani bɛɛ fɛ k'u bɛɛ fo an ka bi fin na maa welelen o ye Batine Koromaga ye ale ye mouvement peuple solidaire MPS fasoden ale ye o maa ye sɔɔni an b'ale ladon Keba a kana ɲinɛ n fana kɔ jiko in na han parce que Kuluba jibudɔn ninnu ka dɔgɔ o kɔni ye ji a so ka kow bɛɛ bɛrɛbɛnnen n'o ye cɛ a ko ma nɔgɔn dɛ an ye polisiw fana caman ye sira kan bi fala ye min ye polisi musow u caman baden olu de bɔra ka kɛnɛ minɛ ye n'i ye Bamako lajɛ bi mɔgɔw kun jɔlen don siraba fan o fan a musolakaw de kun ka ca kosɛbɛ i b'a dɔn min nana n'o ye parce que muso caman de fana donna polisi la donc sisan kɔni an bɛɛ bɛ taa front na de baara ayi i tɛ da so tuguni dɛ bɛɛ de bɛ baara kɛ sisan donc bi u ye musow caman labɔ muso minnu n'u fana y'u jeniyɔrɔ fi bi polisi directeur ba an b'a yɛrɛ fɔ n'o ye Kɔrɔ Solomani ye
ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen polisi minnu fana bɛ aéroport la u fana ye baara kɛ bi non bi kɔni franchement u ye baara kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. filɛbagaw ani an lamɛnbagaw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan k'aw fo kokura kuma fɔlen kɔrɔ tɔ o ye dalama ye bi su in na min ye Bacile Koromaga ye Mouvement Peuple Solidaire MPS ale ye o président ye an n'ale de bɛna na masala lakana ko dialogue min kɛra an ka jamana kɔnɔ fasodenw ka tɔnjɛkulu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana ale ni waatilama in a bɛ taabolo minnu kan ka kɛ n'o ye Koromaga Simla i ni su Mba Kasim i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ bi a diyara n ye yɛrɛ ye an b'a fɔ n ko i bisimila saha ni kuma daminɛ min b'i fɛ n'i bɛ se k'o fɔ ani folikan ka ɲɛsin an ka lamɛnbagaw ma. Bon Kasim alhamdulillah foli fɔlɔ o ye e yɛrɛ de ta ye parce que i bɛ baara min na a ma dogo i kan ka fɔ la i kan ka timinandiya la fɛnɛ u b'a fɔ min ma encouragement donc o la n'i ye wele bila fasoden ma fasoko la a ka kan a k'a dɔn a kan'a dɔn bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ i ɲiyɔrɔ bɛ fasoko la donc o de ye n se yan bi ka filɛlibaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan malidenw den bɛ yen ka kɛmɛ ka maliko ka ma kunnadonni wa a bɛ ka hakili ɲumanw di yaasa Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na k'i bɔ a yɛrɛ la donc n ka foli bɛ o bɛɛ ye. Ayiwa o diyara n ye aw ka mouvement in a ka laɲinibaw ye jumɛn ye ani a sigira waati jumɛn ye. Bon mouvement in a sigira a bɛ wagati jan bɔ parce que mɔgɔ bɛ baara kɛ ni hakilina ye sanni k'a fɔ i bɛ sariya sɛbɛnw ɲini ni olu daminɛ. Bon min bɛ se k'i sɛgɛn dɔɔni o de ye mɔgɔko ye Kasim fɛn min bɛ yen n'a nafa ka bon diɲɛlatigɛ la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye adamaden de ye fɛn min bɛ yen fɛnɛ n'a tiɲɛni nɔ ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye adamaden de ye bawo foyi t'a yɛrɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ bilara adamadenw de kama i k'a kɛ kɛcogo ɲuman a kɛcogo jugu a bɛɛ kɔni nana anw de kama donc o la f'i ka hakilisigi fɛnɛ kɛ k'a lajɛ an kan k'a kɛ cogo di an ni jɔn min don an kan ka jɔn fara an kan an kan ka mun de kɛ bawo a dabɔra de pour que jamana an bɛ se k'an sen don a la cogoya min na o la n'i y'olu wagatiw bɛɛ fara kan an bɛ se k'a fɔ a daminɛna nka jamana yɛrɛ ka an lakodɔn ni ka yamaruya sɛbɛn di i b'a ye o ma san bɔ fɔlɔ o ma san récépissé ma san bɔ kalo damadɔni a dili ma nɔgɔn sisan mɛnɛ. Bon a dili ma nɔgɔn sisan mais ne yɛrɛ bolo a man gɛlɛn parce que déjà il faut que an ka fɛn dɔw fɔ o si la a tɛ komi a dili gɛlɛyala o tasiraw dɔw de bɛ yen bon fɔlɔ tɛmɛ tun bɛ kɛ olu kan donc n'i taara o tasiraw de fɛ a bɛ d'i ma wajibi de don mais a tun bɛ kɛ i n'a fɔ ko sɛbɛlama tɛ donc i b'a sɔrɔ sɔrɔcogo suguya bɛɛ lajɛlen na sinon foyi jamana maratigiw yɛrɛ ma sigi a kan k'a fɔ an ka nin bɔ a la pour que mɔgɔ kana sɔrɔ sariya sen dɔw de a tun tɛ bɔ a sira de fɛ sinon non foyi ma bɔ a cogoya la. Ayiwa e nana anw fɛ yan ka bɛn ni waati ye waati min ni lakanako kuma ka ca kosɛbɛ suma tɛ an ka sɔrɔdasiw nin waatilama in maa bɛ se ka waso n'u ye kosɛbɛ ka kɛ n'u ka wulikajɔw ye hali n'o y'a sɔrɔ
waleya dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ min kɛra o don ko bankas ka taa maa 19 sɔrɔ foro la k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na bakew minnu bɛ mɔgɔw ta olu bɛ ka kari duguw jukɔrɔ muguw bɛ ka don yɔrɔ dɔw la mais baara min bɛ ka kɛ bi o darawuli ka bon ni o bɛɛ lajɛlen parce que o b'a jira k'a fɔ ko armée a jɔlen don a kɛlɛkɛ sen kan Banzini aw ka tɔ yɛrɛ kɔnɔna na min ye lakana yɛrɛ aw kɛlen don k'a bila hukumu jumɛn de kɔnɔna na ka kɛ ni armée ka wuli ka jɔ ye Alhamdulillah Kassim, merci beaucoup parce que n'i ye MPS yɛrɛ ka laɲini fanbaw jateminɛ i bɛna ye kɛmɛ sara 80 an y'a fɔ n ko an b'a kɛ jamana finitigilakaw olu kɔkɔrɔma donni na hakili ɲumanw an'u bɛ miirina minnu ta hali ni bere t'i bolo marifa t'i bolo i yɛrɛ bɛ se ka min kɛ i yɛrɛ kun kelen na donc o ye MPS ka laɲini fanba dɔ ye nka i ye lakanako kuma min fɔ ni ye kumaba de ye c'est vrai Kassim ne bɛna kuma dɔ ɲɛfɔ i ɲɛna ni mɔgɔ taara dɔnnibaga fɛ yen k'a k'i dɛmɛ a ka ala deli k'i ye ka nafolo sɔrɔ Kassim ni ala y'i ka dugawu jaabi ne hakili la kɔni ala tɛ taa wari bila i ka kunkoro dunan jukɔrɔ a bɛ sababuya de d'i ma lakana min ni an bɛ k'a fɔ nin ye bi cɛfini donbagaw minnu ye kalikan di jamanadenw ma k'a fɔ k'u b'a kɛ tabarikala a ka di bɛɛ ye i ka lakana mais est-ce que bɛɛ y'i yɛrɛ lakana wa parce que lakana n'i ko i b'a wolo i b'a ye lakana bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fiɲɛ min yɛrɛ n'an b'a sama fɔlɔ n'i m'a lakana a bɛ k'i sababu ye fiɲɛ min ala ka dan fiɲɛ n'i m'a sama a bɛ k'i ka sababu ye a bɛ k'i ni ntanya sababu ye donc adamaden i bɛ lakana daminɛ i yɛrɛ kun de fɔlɔ la ka i yɛrɛ kun lakana sani i ka mɔgɔ wɛrɛ ka lakana kɛ tare ye e yɛrɛ ye mun de kɛ lakana ko la jamana bɛ lakana du bɛ lakana adamaden yɛrɛ nin bɛ lakana ne ne sigilen filɛ nin alhamdulillah ya rabbil alamin an bɛ ka ala ka fiɲɛ sama k'a bila nka an bɛɛ bɛ ka kule k'a fɔ ko énergie ma an ka courant di a ma o ye an bɛ o dibagaw dɔn ye nka an tɛ min dibagaw dɔn n'o y'o tigɛ bi i bɛ t'i plaint jɔnni fɛ yen voilà donc mais an bɛ k'a lakana de Kassim a fɔ mun na e ka t'i nu da sisan buguri la k'a foro siɲɛ damadɔ i bɛ diɲɛ to dɛ i bɛ diɲɛ to dɛ donc ni lakana o fana ye nintigi ka kɛta dɔ de jamanadenw bɛ tiɲɛ don jamanadenw bɛ tare fɔ an ka golomasiri tabagaw ye bi k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ ka kɛ jɔnni ye fɔlɔ n'o tɛ sɔrasikɛ lakananen don ni beretigi nana a kan k'o kunbɛ cogo min na a b'o dɔn a y'a kalan kɛ a kodɔn b'a la a timinandiya b'a la a farikolo b'a la nka a bɛ ka kɛ anw minnu ye fɔ anw yɛrɛ de fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ anw fɛnɛ ɲiyɔrɔ ye jumɛn ye lakana in na bon lakana bɛɛ an kana sin k'a ta ten dɔrɔn k'a ye i n'a fɔ sɔrɔsiw bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ lakanako la ayi o tɛ lakana ye o sɔrɔsiw tɛ se ka jamana lakana o ayi sɔrɔsiw tɛ se ka jamana lakana o bon a fɔ mun na sɔrɔsiw ye jamanaden de ye ni jamana bɛɛ sorobara ɲɔgɔn na sisan sɔrɔsiw bɛna jɔnni de lakana bilen olu yɛrɛ fɛnɛ olu kan k'u yɛrɛ lakana o c'est pas parce que bere ni marifaw ni samarabaw b'u bolo k'u lakananen don mais an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka lakana kɛ jamana tɔgɔ la ani kuntilenna la nka mais pour que ka i ka ɲininkali in kana a la hali bi Kassim ne bɛ fɛ fɛn fila bɛ jamana in kɔnɔ o ka dɔn kosɛbɛ o ye jumɛn ni jumɛn ye a fɔlɔ fɔlɔ i bɛna ye Kassim i bɛ diɲɛ devise bɛ ta Mali ta ɲɔgɔnna t'a la un peuple un but une foi ni baara kɛra ni a ye an bɛ min na bi camanba bɛ bɔ a la n'o tɛ ka dabila yɛrɛ pepepewu a ma faamu baara fanba de kan ka k'a la lakana tɛmɛnen foyi t'a la n'anw bɛɛ ye jamana kelen ye mun b'an bɔ ɲɔgɔn kɔ bilen yɔrɔ o kuma kɔni t'a la Kassim e ko ne ni ye kelen n bɛ misali ta i ka hakɛ to i ka furu kan e ni muso ni denw aw bɛɛ kɔni ye kelen ye aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ se ka na aw b'a fɔ ka bɛn a la du kɔnɔ ye mais ni ne de ye dunan ye aw ka du kɔnɔ ko ni o ko ni ne de nɛn b'a la est ce que Kassim fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na est ce que fɔɲɔgɔnkɔ in est ce que sigi yɛrɛ faamuyana wa
Voilà. Donc kuma in bɛ o yɔrɔw de la. C'est-à-dire fo an k'a dɔn k'a fɔ ko kana kɛ kuma ye an kana an pan bi san'an ka taa fo sɔrɔsiw bɛ ka lakana min kɛ jamana sigidaw la ani marabolo la ani tonku naani yɛrɛ bɛɛ kan. D'accord. Kasim Tarawele yɛrɛ ye mun de kɛ lakana sabatili sira la. E bɛ se k'i ta fɔ ne ɲɛna Kasim. E bɛ se k'i ta fɔ ne ɲɛna wa? Ne fana bɛ ɲininkali kɛ. Voilà. Donc an bɛna ɲininkali kɛ ɲɔgɔn na. Ayi, yan ne de bɛ ɲininkali kɛ, e tɛ ɲininkali kɛ. Ah bon, e bɛ ɲininkali kɛ. Bon, ne bɛ se ka jaabi min di o la, ne b'a fɔ ko Kasim ni ce kosɛbɛ parce que n b'i lamɛn, n b'i lakɔlɔsi i ka jɛmu in kanubaaba dɔ ye. I bɛ min kɛ lakana sabatili la parce que a bɛɛ tɛ marifa ni sari ye, adamaden de b'a kɛ. I dakurunya 1 2 3 i bɛna ye k'a fɔ lakana ko kuma de b'i ka kuma fɔcogo yɛrɛ ye lakana ye. Kuma fɔcogo yɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ balinako kɛra nka a fɔcogo b'a to adamadenw hakili sigi ye lakana ye quoi. Lakana tɛ taa ni hakili tɛ, ni hakili t'i ma o ma la a tɛ se ka lakana kɛ. Donc n bɛ fɛ ka o de kosɔn n tun bɛ fɛ ka i yɛrɛ hakili jigin i yɛrɛ la, e yɛrɛ bɛ baara min na est-ce que i b'a dɔn wa? Donc a bɛɛ tɛ muru ni fɛnw ye. An ka jamana golomasiri tabaw u sera ka nin kɛ nin sigida in na, u sera ka nin kɛ nin yɔrɔ in na. E y'o fɔ minnu ye, minnu tɛ yen, i y'o hakili sigi. Bon Mali bɛɛ ye duba kelen de ye, furu b'an se ɲɔgɔn ma, dɔ bɛ n'i ta yan ka taa i sigi n'a ye fo fan wɛrɛ fɛ. Donc n'i y'a mɛn ko dɔ bɛ yen a bɛ se ka na ni hakili wasi y'i la. Donc o yɔrɔ o de kun don. N bɛ se ka min fɔ lakana kan, lakana yɛrɛ ye fɛn min ye. Maninfin bɛ kelen kan ka kɛ lakanaba ye a yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ yan'a ka bɔ kɛnɛ ma. Mais bien sûr Kasim, mɔgɔninfin yɛrɛ, adamaden yɛrɛ. Kana se kɛnɛ ma dɛ, i yɛrɛ kun lakana. Kasim buteli feere mana ci ka du kɛnɛ ma, n k'i b'a ta ka a mara fan dɔ fɛ ou bien ka taa bila fan dɔ fɛ. A bɛ bɔ yen. N'est-ce pas? Kasim den fitini tasuma musow bɛ tobili la, n'u ye den fitini kɛtɔ ye a tɛ kodɔn, u b'a a bɛna ŋunuma k'a bɛna don tasuma in na, u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka a kunbɛn joona. U bɛ ka mun de kɛ? U bɛ ka a lakana de. Nka Kasim Kasim Tarawele min sigilen filɛ nin ye, e k'i ɲɛsin furu n'o falen ma ban. E de b'i yɛrɛ kun o lakana. Donc lakana ka faamu, lakana yɛrɛ ye fɛn min ye, a b'a to baara caman bɛ yen nɔ a bɛ nɔgɔya an bolo. Golomasiri tabagaw olu bɛ ka jamana denw lakana an'u bolofɛnw, nka jamanadenw ni t'u bolo u tɛ se ka jamanadenw ni lakana. I ni lakana bɛ bɔ i yɛrɛ de la. Donc ni jamanadenw yɛrɛ kɛra sababu ye tuguni ka jamana yɛrɛ ka lakana guloki bɔ a kana, a fɔ mun na? Parce que lakana bɛ taa fɛn bɛɛ de la. Kasim a bɛ taa an ka taabolo la, a bɛ taa an ka danbe la, a bɛ taa an ka diinɛ la, a bɛ taa an ka kɛta la. Bon e yɛrɛ ka nin bɛɛ lajɛ, mais sɔrɔsikɛ mugu ci mugu bɛ ka ci jɔni na, mugu kan ka ci jɔni na. N'a y'i bolo da ka k'a t'a bɔ a kan sisan murufa ninnu dun dilannen bɛ ta jurukisɛtigi de bɛ yen nɔ, bali bɛ don bɔcogo t'a la. Donc ni jugu ye maa 100 ni 100 fara k'o ban, donc da la k'a fɔ ko min bɛ ɲɛfɛ o tɛ jugu ye dɛ, min b'o kɔfɛ o tɛ jugu ye dɛ. Donc nin bɛɛ ye mun de ye? Hakili tigiya ka baara kɛ ni a ye. N bɛ fɛ a ka dɔn ko lakana, Mali devise de ye lakana yɛrɛ ye, baara ka kɛ n'a ye dɔrɔn a banna. Un peuple, un but, une foi. N'an bɛɛ ye jamana kelen, moi ye k'a fɔ ko jamana wɛrɛ bɛ kana ka bin malidenw kan. Kasim a bɛɛ y'an sigida kelen de ye. Zon a y'a bɛɛ sigida zon don. Nin ye nin kɛ, n'i y'a mɛn ko nin ye nin kɛ dɔrɔn a dɔnna kaban. Nka jɔnni ka nin don o de fɛnɛ ɲininkali b'o o tɔw de dafa. Donc fɛn minnu bɛ yen a dɔnnen don. Donc maa kana jɔ i yɛrɛ la lakana ko la. Non maa kana jɔ i yɛrɛ la. Bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ. Bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ la. A bɛɛ ti marifa ye. A bɛɛ ti marifa ye. Kasim a bɛɛ ti marifa ye. O ma faamu dɛ Kurumaga. Sisan Kasim ni ye kuma in ka dun quoi. Ka dun mɛnɛ. Mais a bɛ ka fɔ hakilitigiw de hakili la faamuya bɛ sɔrɔ a la. I b'a dɔn fɔlɔ a ka an bɛ segin an kɔfɛ san caman bi kɔfɛ. O y'a sɔrɔ a dɔw la yɛrɛ anw ma bange. I bɛna ye bɛnbaliya de tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ. Bɛnbaliya. Bilenmanw ye nin fɔ anw ma sɔn.
maratigiw ye nin fɔ anw ma sɔn jamanatigiw ye nin fɔ anw ma sɔn an bɛ gwara da ɲɔgɔn na o de tun bɛ yen nka sisan lakanabaliya de nalen bɛ ni ninkɛrɛn karaba ye k'i maninfin ɲɔgɔn ye k'a dɔn n bɛ nin kɛ nin dugu in na a bɛ se ka dugu in lagosi walima a bɛ dugu in lasegin kɔ o de bɛ yen jɔnni bɛ k'o kɛ an yɛrɛ dama fɔlɔfɔlɔ i tun bɛna ye kɛlɛ o kɛlɛ tun bɛ mali kɔnɔ yan o tun ye kɛlɛ kelen pe finmanw ma sɔn jɛmanw ta ma walima jɛmanw murutila dɔw ko burudamɛw dɔw ko maabilenniw o de tun bɛ yan mais sisan ta in Kassim e yɛrɛ k'a jateminɛ a bɛɛ y'anw de finman ko ni jɛman ko tɛ bilen a bɛɛ de don sisan donc a bɛ baara gɛlɛya o de kosɔn n bɛ n banba ka hali bi un peuple un but n'a y'a sɔrɔ anw ye jamana kelen ko anw mako bɛɛ anw ŋaniya ye lafiya ye Kassim jɔn bɛ tɔɔrɔ sa ka se jɔnni ma bilen alors que tɔɔrɔ in anw yɛrɛ de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na wa jamana kelen in denw de fɛnɛ bɛ k'a ta ka kɛ ɲɔgɔn na bɛɛ tɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Kassim e b'a dɔn e tɛ ka lakana kɛ mun na n kan tɛ Kassim Tarawele ma peut-être que a bɛ se ka kɛ filɛlibaga dɔ ou bien lamɛnlibaga dɔ Kassim e b'a dɔn k'e ye tiɲɛni kɛ e taara i y'i ka buru ni fari san a y'a kɛ manani na k'a d'i ma i tɛmɛtɔ i y'a fili dugu ma est-ce que i ye lakana kɛ yan voilà merci sigida nɔgɔli yɛrɛ tɛ yɛrɛ taabolo dɔ de bɛ anw na a bɛ fɔ ko Mali ye sɛnɛkɛ dugu de ye sɛnɛkɛ dugu mana bilalen o dugu la e ye tiɲɛni kɛ wa e ye ɲani kɛ donc voilà parce que lakana bɛ fɔ an kɔni bɛ fɛ dɔrɔn sɔrɔsiw ka fagali kɛ don o don nka dɔ bɛ ka bɔ anw de la ne ma da la ni recensement kɛra nin sen na n'an bɛna 22 millions ou bien 23 millions ye min fagali min bɛ ka kɛ parce que ɲɛ t'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka faga quoi a bɛɛ ye maliden kelenw de sigida kelenw mais e yɛrɛ bolo est ce que ni marifa fana tɛ maa minnu fana ko k'olu mago t'u ninnu na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la ayi fɛɛrɛ t'u la marifa yɛrɛ ka dɔgɔ ninnu na o minnu nalen bɛ sisan min bɛ bɔrɔntɔli kɛ sanfɛla in na a tɔgɔ ye di drone merci ni yɛrɛ de y'a fura ye ka u bɔrɔntɔ parce que kuma dɔ ye mɔgɔw jama ko dugutigi ta y'a ka dugu ye n tɛ si nin na o sago b'a yɛrɛ la mais n k'i b'a kɛ de i bɛ taa kɛ dugutigi de la n'i ma dugutigi yɛrɛ sɔrɔ dun yɔrɔ kɔni a gɛlɛyara donc Kassim lakanako kuma min bɛ fɔ n bɛ fɛ banban ka kɛ a kan et puis a se b'an ye fan bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn dɔrɔn fɛn min bɛ yen n'a bɛ na ni juguya ye n'a bɛ na ni gɛlɛya ye n'a bɛ na ni tiɲɛni ye e b'a dɔn n'a ma s'i fɛ yen don min na d'accord a ma s'i fɛ yen mais kan'a kɛ a kɔlɔlɔ bɛ yen san 10 ko bɛ lakana kabi bi parce que munna hali an ka mɔgɔkɔrɔw lakana bɛ fan bɛɛ la mɔgɔ dɔw de tun bɛ yen olu sigikun tun tɛ foyi ye kuma minnu ni taabolo minnu bɛ an na an ka danbe ko la an ka diinɛ ko la an ka laada ko la a tun bɛ kalifa dɔw de ma o ye mun ye k'a lakana donc lakana bɛɛ mana bila baara la Kassim Golomasiri tabagaw i b'a ye u ka baara bɛ nɔgɔya u bolo kosɛbɛ ayiwa dɔw bɛ ka an ɲini nɛgɛjuru la a b'aw hakili to a la 92 42 42 min ye États-Unis ka dɔw ye ko k'an ka nɛgɛjuru tɛ k'a sɔrɔ donc k'u b'a fɛ ka ɲininkali dɔw fana k'i la o fana de bɛ baro ja i yɛrɛ ka kuma ko i bɛ fɛ ka mais n'i ye nin jateminɛ sisan e ka kuma yɛrɛ b'an na an ka baro tako filanan na n'o ye sigikafɔ min bɔra sisan ka kɛ parce que u y'a yir'u la k'a fɔ ko an k'a bɔ an kun na k'a fɔ ko marifa dɔrɔn tɛ se ka kɛlɛ in ɲɛnabɔ yalama o sigikafɔ ye e bolo est ce que jaabi ni fɛn minnu sɔrɔla a la i miirina yɛrɛ ye jumɛn ye a kɛcogo yɛrɛ la fɔlɔ yanni an ka don a kɔnɔna kumaw la Kassim n'i ye mɔgɔ bila dɛgɛ nɔɔni na n'a tigi t'i sagona mɔgɔ ye tigɛ kolen k'a jɛ o t'a to dɛgɛ nɔɔnitɔ bɛ jɛ o i ma n'i tigɛ ko cogo cogo k'a jɛ ka taa dɛgɛ nɔɔni ɲɔ fiyɛla tɛmɛ sira kan est ce que dɛgɛ bɛ jɛ wa mais e tigɛ kora k'a jɛ minan jɛlen don c'est à dire assise fɛn ne ko assise dialogue min kɛra dialogue kɔrɔ wɛrɛ t'a la o sigikafɔ anw ka jamana in lawale ye sigikafɔ de ye Kassim fɛn ma diya ne ye k'a bɔ maa min t'i ka danbe dɔn maa min t'i ka taabolo dɔn o de tun bɛ sariya di i ma k'i ka sigi ko ka nin ko in kɛ a dɔw la u ye olu ka nafasɔrɔ sira ye n bɛ misali ta tɔgɔfɔ bɛ na ye nin yɔrɔ in na Faransi tun b'a anw ka jamana maratigiw ani
k'i ka te Azimir minɛ fɔlɔ. Alhamdulillah rabbil Premier ni. ni ale ka fisa dɛ. Nin b'a ja. Voilà. Ale ka fisa parce que a bɛ fari foni fila tɛ nɔnɔ di maaw ma fo te. Bon m'a fɔ ko fila o b'a sɔrɔ a filanan in ye te in de ye n'o tɛ nɔnɔ ko kɔni o banna o. Filaw Bamakɔ filaw kɔni nɔnɔ kɔni n'u ye nɔnɔ di ma i b'i kɔlɔsi a la dɛ. Kabi Jalo ko Mayiga ma butigi kɔnɔ ko Mayiga lɛkaran bɛ yan anw jigila tigɛra. Awa an n'a yɛlɛma te Azimir la. Alhamdulillah. N yɛrɛ ye nin nɛnɛ cogo min na n fana bɛna nin fara n ka. An n'a lajɛ an bɛna fɔ an ka mɔgɔw ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. U ka to ka na dɔ di an ka invité fana ma u ka taa n'a o fana ka taa a kunba parce que Keba i t'a lajɛ ni foroko ni dɔ bɛ mana kɔnɔ an ka dɔ di Koromaga ma ni dɔ bɛ. Non nin te yen nin ka di Kasim. Ayiwa nin ka di. Donc e ko dialogue ka ɲi a kɛcogo ka ɲi a labɛnna cogo min na ani a sigira wagati min na o ka ɲi. Alhamdulillah Kasim n bɛ ka o de fɔ n ko dialogue in fɛn ma diya ne ye k'a bɔ. Parce que tant que aw ma sigi n'i y'a ye n bɛ misali ta n'i y'a ye dɔw bɛ k'a fɔ ko dialogue tun man ka kɛ tan dialogue nin y'a jɛ u tun kan ka nin fara a kan n k'a kɛra de. K'a sɔrɔ a ma kɛ dun bon ko t'i ban. Nin y'anw ka jamana kɔrɔlen ye bi tɛ. Kasim alhamdulillah nin na semaine k'i bolo. Semaine nin ye n ka kɔɲɔmuso fɔlɔ ye koyi te kɔni Kasim an ka taa anw fɛ yen Maninkala. Kasim ni don min na sigi ka kuma tun bɛ bulon kɔnɔ i b'a ye cɛkɔrɔba aw ka bulon kuma a ma nɔgɔn dɛ. Cɛkɔrɔba dɔ sigilen bɛ ta kabi kuma ma daminɛ a bɛna ye k'a fɔ a ma fɛn fɔ mais i b'a ye o cɛkɔrɔba de tun ye sadiri ko in bɛɛ yɛrɛ n'ale tun ma kuma dɔrɔn a ma ɲi a b'a ka hakilina di ko laban na fo dɔw bɛ jalaki ta ka d'a ma ko karisa ko mun na i ma sɔn ka kuma kabi kuma daminɛ na mais n'a kun m'a lamɛn dun est-ce que a y'o jaabi dumanba min fɔ a tun bɛ se k'o fɔ donc Kasim sigikafɔ ye jamana in taabolo de ye sigikafɔ in ye fɛn dɔ yira ne na a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye minnu bɛ k'a fɔ ko nin y'a jɛ a kɛcogo ma ɲa fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye Kasim malidenw de sigira ka kuma a bɛ an segin an yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ nin ye anw de taabolo nin b'i ye diɲɛ jamana o jamana la o ye nin ye ni sirilen tɛ kalan na ni sirilen tɛ nanzara sɛbɛnni na ni sigilen tɛ arabu sɛbɛnni na ni sigilen bɛ mun na nin y'anw ka taabolo yɛrɛ de a bamanankan bɛ anw de fɛ yan ko sigikafɔ ye damu ye bawo min bɛ kɔnɔ min bɛ nin kɔnɔ n'an sigira de a bɛ dɔn ko nin de tun bɛ bɛɛ kɔnɔ ayiwa a bɛ a laɲini cogo bɛɛ a bɛ se ka hakilina kelen bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o ye sigikafɔ in o ye a nafa fɔlɔ ye fɛn minnu kɛra a kɔnɔ a dɔw la kumabaw ma recommandation ninnu bɛɛ ye nka a dɔw la kumaba dɔ ye jumɛn ye ko an k'an sinsin an ka danbe kan mais Kasim mɔgɔ la ni fɛn dɔw bɛ yen ɲɛ b'a la diinɛmɔgɔw da tɛ s'a ma mais kafiriya kumaba o ye jumɛn ye ala hali ne tun ka kɛ karisa ye ne kan sigilen to sisan ne Bancini Kuruma ala hali ne tun ka kɛ Kasim Tarawele ye yɔrɔ saba bɛ y'i tiɲɛni kɛ ala min y'i da k'i kɛ nin i ma ala wale ɲuman dɔn kafiriya don a y'i kɛ min ye i ma alhamdulilayi fɔ ye kafiriya don i fa ni ba i jɔ n'olu la o yɛrɛ tɛ e tɛ kɛ foyi ye yɛrɛ fɛnɛ maa dɔn n'i ye kuma in analyser n y'a lamɛn ala mana min k'a ka jɔni ye kan ka ala wale ɲuman dɔn ni o de n'i y'a mɛn maa ɲuman maa jugu Kasim fo bɛɛ de ka da n'an bɛɛ kun ka ɲi bɛɛ ye Kasim Tarawele n kɔnɔfuru ka ne ne fila tɛ nin ya fini b'an bɛɛ la o verre b'an bɛɛ ɲɛ la o mais e ka ne tɛti sisan man i b'a dɔn min don n b'a dɔn min don kɔnɔfuru lajɛ donc tu as vu fo Kasim ka sɔn ka da a yɛrɛ la ka kɛ a yɛrɛ ye jamana ko min bi n'i bɛ a la est-ce que sɔrɔsiw bɛ se ka sɔrɔsiw n kan tɛ parce que n'i ye sɔrɔsi ko fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a mélanger sɔrɔsiw bɛ se ka mun sɔrɔ bi ka kɛ e ye mais a ka bon wari a Kasim i ni ce
i ni cɛ ka bon ni wari ye. Donc voilà. Et n bɛ segin ka na don kuma in kɔnɔ sigikafɔ in kɔnɔ. Sigikafɔ in kɛra jamana maratigi le plus jeune censé être le plus vieux quoi parce qu'il est le père de la nation. Jamana kuntigi o de y'a laɲini k'a fɔ a ka jamanadenw ye bɛɛ ma sɔn bɛɛ tɛ sɔn nka kɛra. E b'a dɔn o ye mun ya o ye ne hakili jigin mun na an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye don min na kiraya bɛ n'a la o y'a sɔrɔ hadamadenw b'a dɔn dɔw b'a dɔn ni sagagɛn ye dɔw b'a dɔn musokɔrɔba in cɛ de ye nka a sɔnna ka da ala la k'ale ala min y'ale kɛ kira ye k'a ka kiraya marketing kɛ a diyara a bolo bi aujourd'hui a bɛ cogo di y a combien de milliards de musulmans a ɲuman n'a juguman donc o de ye dialogue in dɔ ye ne kun ko n dan b'a la an bɛ sira min kan Mali bɛna kɛ a yɛrɛ ye baw an tɛ ka baara kɛ ni maa ka pression ye bilen an tɛ ka baara kɛ ni maa ka hakilina ye bilen an ka taa ɲɔgɔn bugɔ ye o tun b'anw fɛ yen kabi kɔrɔlen bulon kɔnɔ a dɔw tun tɛ laban sigafɔ dɔw tun tɛ laban ni bolokurun tɛ donc voilà mais anw de ye a bɔ an yɛrɛ la ka kɛ an yɛrɛ sans pression ni commandement kɛlɛ foyi ma bɔ a la o ye diyagoya o tɔnjɔn sɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ la bɔnɛkɛ fo dɔw fɛnɛ ka kuma minnu b'a kɔnɔ a jugumanw ka olu ta k'u ka yanga fɛn ye yaasa dahirimɛ kɔtigɛ bali kana tigɛ olu la a tɛ t'o kɔ mɛnɛ voilà a tɛ t'o kɔ mais Bantini yɔrɔ dɔ bɛ yen oui o ye k'a fɔ dialogue a jaabi caman bɛ tali kɛ assise min tɛmɛna la est-ce que ale tun man ka i sinsin bɛɛ ni kelenya ka kuma t'a fɔra k'a ka fɛɛrɛ de tigɛ min ye accord min tun bɛ yen o bɛ se ka nɔrɔbila bɛ se ka sɔrɔ cogo min na est-ce que o yɔrɔ ma kɛ majɛ y'a la. bon ne bolo majɛ tɛ parce que n'a dafara dɔrɔn a man ɲi fɛn o fɛn dafara yɛrɛ dɔrɔn ala ka sebaya ye majɛ tɛ parce que déjà il fallait ça fo nin kun ka kɛ de n'i y'a ye a dɔnna ko nin kɛra la majɛ ye a kɛra de c'est à dire Kasim ne mago bɛ min na bi malidenw bɛ ka k'u yɛrɛ ye quoi a kɛcogo ɲuman fara kɛcogo jugu kan a kɔni bɛ ka kɛ anw yɛrɛ de fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ka laɲini tɛ mais kungun ni ɲɛɲɛ ninnu n'i y'a ye olu bɛ sɔrɔ ka bɔ a la bi ɲɔ de fololen ani ɲɔ buntelen de b'a to kungun bɛ bɔ ɲɛɲɛ bɛ bɔ mugu bɛ bɔ ni ɲɔ yɛrɛ tɛ yen dun o si kuma o tɛ fɔ n ka kuma b'o yɔrɔ de la ne ni jamana n bɛ se ka fɔ jɔyɔrɔtigi dɔ don parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ ministère kɔnɔ walima guakɔrɔ namaw cɛla i ye jɔyɔrɔtigi don dɔ a ye ne wele en dehors du mouvement j'ai une boîte de communication ko karisa anw tun bɛ fɛ an y'i ka taabolo dɔ lajɛ an tun bɛ fɛ i ka se ka i ka baara yɔrɔ bila an ka nin baara in kɛli la k'a kɛ mais ne donna i ka page kɔnɔ n t'a dɔn mun don Facebook don wa YouTube don ne nana ye i ka vue abonné ou bien vue man ca Allahu akbar Kasim n ye n bolo da n kun pewu n kulera a ko mun n ko ayi n ko foyi a don an mɔgɔ saba de bɛ yen ni min kun don n'a bɛ to ka na e fɛ yan kuma caman n'a ko dɔ in na yan n'a nana yan an bɔra a ko président ma foyi faamu n ko voilà n ko nin de ye jamana in fili ne bolo nin ye mɔgɔ kalannenba ye e bɛna ne bila baara min na o bɛna kɛ jamana ye e bɛna o sanga ne nɔfɛ jama la Kasim y'a ye e bɛna o sanga ne nɔfɛ jama la mais bi a don an sigilen bɛ a ka bureau kɔnɔ a ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔ k'a b'a d'o ma o de bɛ k'a buru jaabi parce que vue ye fɛn dɔ ye vue ye fɛn dɔ ye ni i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka mɔgɔbaya dɔn Kasim i bɛ don a ka fɛnw kɔnɔ i bɛ n'a lajɛ i b'a lajɛ ni bibi in na mɔgɔ mɔgɔ mana kumakan jugu fɔ o de ka d'u ye wa an bɛ ala deli o kana bɔ anw da mɔgɔ mɔgɔ mana kumakan jugu fɔ maratigiw ma walima fanga ma awɔ o bɛ lajɛ bon n'o kɛra mɔgɔ min ka misali ye min tɛ ɲuman ɲini k'a kɛ et puis o ma ne tɔɔrɔ jamana nin bɛna kɛ jamana de kan mais ne de taasira bɛ lajɛ ou bien ne de nɔfɛ jama bɛ lajɛ o bɛ kɛ sababu ye ka ne ka baara yɔrɔ dahirimɛ tiɲɛ o kama vu a ma baara yɛrɛ lajɛ quoi a ma baara lajɛ kɛcogo ma lajɛ merci n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais wallahi billahi Kasim suma wallahi n ka kuma banna n ka kaleli banna nin kɛ nin bi cɛ a tɛ kalo 2 bɔ
nin kɛ nin bi cɛ a tɛ kalo 2 bɔ ne tɛmɛna n ko a ma kɛ cogo cogo e de ye ne wele a d'a dibaga ma donc Kasim nin bɛɛ ye mara de ye nin bɛɛ ye mara de ye Kasim sigikafɔ min kɛlen filɛ nin ye Kasim a ɲana kojugu mais fɛn dɔ kɛra anw ka jamana kɔnɔ an kun famana ma kojugu o ye jumɛn jamana masakɛ ye salo na sini ka dugutigiw ka fɛn jɔyɔrɔ d'u ma k'u lakodɔn bibi in na bɛɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ ka na don ka kɛ président ye ka kɛ président ka kɔnkɔrɔsigi ye ka kɛ bulonba kɔnɔ cɛden ye ka kɛ ministre ye walima faso ka baara yɔrɔ dɔn nka baara yɔrɔ ka dɔgɔ baara yɔrɔ ka dɔgɔ an na kojugu cogo di ta kojugu kasi baara yɔrɔ ka dɔgɔ an na kojugu mɔgɔ bɛ ka fɔ ko baara yɔrɔ ka ca ko ka dɔbɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ non a ka dɔgɔ an na baara yɔrɔ ka dɔgɔ an na parce que bɛɛ maa minnu kan ka kuma merci olu ka kuntilennaw tɛ ka fɔ yɔrɔ tɛ ka sɔrɔ merci Kasim n b'a misali d'i ma Kasim fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra bi ko jamana masakɛ bɛ taa Segu i b'a dɔn anw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka jamana masakɛ lafiliya o donni kelen kama an bɛ yɔrɔ bɛɛ furan ka jɛ bɛɛ b'i pari ka bɔ a bɛ taa saga bɛ faga ye misi bɛ faga ye sɛ bozow bɛ taa jɛgɛ mɔ a bɛ na jɛgɛ kelen dalen ala belebeleba yɛrɛ a tɛ maa si min ka bon ni filaw ye merci a tɛ maa si nɔgɔlen an bɛɛ bɛna mais Kasim a bɛ mun de faamu bilen a bɛ tunu a b'a fɔ ko yan ka di filanan o ye jumɛn ye a bɛ fɔ ko jamana masakɛ bɛ taa Segu ko ani segukaw bɛ na ɲɔgɔn ye jamana masakɛ ka calendrier chargelen don kojugu i b'a sɔrɔ ko in bɛ labɛn tile 15 nka jamana masakɛ yɛrɛ temps min b'a bolo a tɛ tɛmɛ hali heure 1 kan minute 10 merci a bɛ fɔ ko mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kuma yɛrɛ kuma kan ka bɔ minnu ta olu ta kuma sɔrɔ ani dugutigi tɛ kuma sɔrɔ ani conseiller tɛ kuma sɔrɔ ani dugu dɛsɛbaatɔw tɛ kuma sɔrɔ a don cɛ o jɔ bɛ jɔ kɛnɛ k'a ɲɛna o bɛɛ parilen don o bɛɛ bɛ komi e ɲɔgɔn ni kɔnɔfuru ka dɔgɔ a don yɛrɛ i jɔyɔrɔ tɛ k'i bolo walima i parilenba don Kasim an ko jamana ka dilan jamana ka baara min kan ka kɛ a t'a kalama yɛrɛ ko gɛlɛya min bɛ Kasim e ne tɛ se ka kɛ jinɛ ye k'a dɔn abada an kɔni b'a dɔn an bɛ so sanfɛ nka mobili hakɛ min bɛ ka tɛmɛ sisan dugu ma ayi an tɛ kɛ jinɛ ye k'o dɔn nka n'i ko gardien ma sisan n'i jiginna sisan k'o ɲininka anw yɛlɛnni ni sisan cɛ mobili joli y'i jɔ yan a ka ca Ala fɛ a b'a dafɔ donc fo mɔgɔ ka kɛ fɛn de kɔnɔ pour que ka se ka a ɲɛdɔn Kasim sigikafɔ dɔ ye jumɛn ye Kasim ne y'a ye ne mana ye ministre Mali bɛ ministre so 3 de bolo a banna an k'o labaara an k'an sen bɔ ko bɛɛ tɔ la o ye jumɛn ni jumɛn ye merci a fɔlɔ e m'a mɛn ko an ka jamana ye sɛnɛkɛdugu de ye Mali bi sɛnɛkɛ ministre so de bolo Kasim filanan ko Mali ye baganmara ani mɔni jamana de ye Mali bi ministre min sigin bɛ bagan ani yuru bɔra ɲɔgɔn na sɛnɛ ni bagan tun bɛ ɲɔgɔn na min tɛ ɲɔgɔn na ministre min sigilen bɛ jɛgɛmɔ ye Kasim ne mana ye ministère de l'agriculture t'a don wallahi ɲɔsi gulonnen tɛ yen daba tɛ yen guansi tɛ yen Kasim olu de bɛ ne miiri janya ni ne kun y'a ye an bɛɛ bɛ gɛrɛn kɛ mais ministre bi a tɛ sira sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ko k'ala b'i den ka bɔ garde corps bɛ tugu a nɔfɛ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ an sigi filɛ nin sigiyɔrɔ min na ko liberté sugu dɔ bɛ ministre bolo a ka sin ka wuli ten dɔrɔn ka cɛ duman dɔ tɔgɔ mɛn Kasim ninnu ka dugu la n bɛ tɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ i kɔrɔ hali Kangaba burusukɔnɔ dugu ninnu Abala dugu Keɲeba ainsi de suite ou bien Segu Fana burusukɔnɔ dugu dɔ la ka n'a sɔrɔ dɔrɔn ko jɔnni ye yan aw yɛrɛ danba la jɔnni ye ɲɔmasa ye yan jɔnni ye yan cikɛla ye karisa hali ni kalon don dɛ jamana maratigiw tɔgɔ la an nana ko hali bi Ala ka timinandiya di i ma ne de ye karisa ye a bɛ se ka kɛ i ye ɲɛ télé la
nka n bɛ lahala min na bi o t'a to i bɛna n dɔn nka kana mɔgɔ wele kana dɛ n bɛ fɛ an ka sigi an ka baro n k'a dɔn sɛnɛ yɛrɛ bɛ bolo min na aw fɛ maa kama min kɛn bɛ k'a jɛ walahi Kasim o sɛnɛkɛla in o bɛ boli tigajalan foyi se t'a ye o don a bɛna minisiri bisimila ni mun ye i b'a dɔn wa basimugu hali sukoro tɛ yen tigajalan jigiɲɛ kɔnɔ u bɛ tasuma cin dɔrɔn k'o jeni k'o d'a ma mais o don minisiri bɛ min maa tulo la bilahi a bɛ san 3 kɛ a ka charge de mission kelen t'a la s'a ma sɛnɛkɛlaw ka minisiri so charge de mission bɛ karavati siri Kasim mais non ne ye nin fɔ yan a mɛnna n ko sisan an ka jamana anw sera yɔrɔ min na anw kan ka kuma o nɛmɛ ka an ɲɛsin mun ma waleyali n ye misali ta n ko denmisɛnw aw ye état généraux kɛ o cɛ ka ɲi nka n'aw tun ye foro généraux kɛ ka baara généraux kɛ ka taa nakɔ kɔnɔnaw la ka taa kɛnɛ kan k'a fɔ président anw minnu filɛ nin yan anw ka kulu la ninnu ye sɛnɛkɛla denmisɛnninw ye ninnu ye bagankɛla denmisɛnninw ye ninnu ye jɛgɛmɔna denmisɛnninw ye ninnu ye nin denmisɛnninw ye an b'a ɲini fɛ an filɛ san kalo min na nin ye yanni samiya nata cɛ i ka nin da anw ma anw fana bɛna min yirila yanni nin wagati cɛ i k'i sigi k'an filɛ n ne tun b'o fɛ ni ouverture ce matin clôture hier ye ka recommandation bɔ ka atelier wɛrɛ kɛ suivi bɛna kɛ travaux wɛrɛ bɛna kɛ restitution an bɛ bɔ o la min ye point focaux ye olu bɛ sigi wari jumɛn bɛ sɔrɔ o bɛɛ la ko ka t'o ban ko ka tila ka taa di sɛnɛkɛla ma a bɛ mun y'a ɲɛna ni bugurimugu tɛ wa n'a ma wuli samiyaji bɛɛ bɛ taa k'a sigilen to ninnu bɛ tubabukan fɔ in na o parce que ne ɲɛ bɛ min na denmisɛnninw de tun ka kan k'a fɔ président ɲɛna président in nana a diyara an ye dɛ walayi anw filɛ nin an ɲɛ bɛ Bamakɔ ta mɔgɔ 100 bɛ anw na yan bi Bamakɔ kɔnɔ commune bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 50 di an bɛ fɛ ka a ka minɛn d'an ma an bɛ yɔrɔ furan san wɛrɛ an k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo di mais mun ka di denmisɛnninw ye n k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ ma wɔsi ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ ne kɔni mana mɛn denmisɛnnin da k'an ye terme de référence kɛ non ne tɛ se k'i ou bien projet kɛ ko tan de c'est-à-dire i yɛrɛ bɛ ka don i yɛrɛ fagali i ka siniɲɛsigi ta tiɲɛni i bɛ ka don a jan na ne ye projet dɔ suit Allemands ou bien Hollandais de don SNV san min na gɛlɛya kɛra Gawo baganw tun tɛ se ka na parce que crise bɛ yen u tun bɛ k'u da ka sa u bɛ ka baganw feere SNV tubabu de don dɛ u tun bɛ Balabugu Amadini kɔfɛla la u ye anw journaliste cɛ 10 ta k'an tila région ni ɲɔgɔn cɛ bagan ninnu bɛ yɔrɔ min an ka taa an k'u lajɛ olu bɛ fɛ k'a dɔn bagan minnu u bɛ cogo di mun ni mun bɛ se ka kɛ u tigiw ye u kana n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ minnu na ni nɛma bɛ k'u la n'u fɛnna tuma min na u bɛ tila k'u lasegin a yɔrɔw la parce que crise bɛ yen a bɛɛ tɛ se ka bɔ quoi ɲɔgɔn fɛ quoi mais i b'a dɔn ko ninnu minnu ye tubabu ye an taara u ka baara kɛ an taara fo bagan marala ninnu kɔ ne yɛrɛ tun ka fɛnw ye Gawo de ne y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u recenser ka u ka fɛnw bɛɛ kɛ an nana mun nana fɔ a ye ko non ko point focal bɛ ministère la SNV tɛ se ka nin kɛ n'a ma tɛmɛ point focal fɛ ko bi k'a y'anw bila ka taa ko jɔnni de ko k'a k'anw bila ka taa k'a sɔrɔ ko ministère mɔgɔw ma olu ka DRG sac ni fɛnw u ka directeur yir'u la fɛnw na alors Hollandais an t'a dɔn fɛn minnu don u y'u ka wari ko kun ka taa n'u yɛrɛ ye parce que olu tun bɛ na baganw ta c'est à dire misi kelen bɛ se ka bɔ joli ka na ka bɔ a bɛ bɔ degun na cogo di Gawo ka se ka douanza sɔrɔ n'a sera douanza est ce que kɛnɛ bɛ yen min bɛna a bɛ se ka sécuriser ou bien n'a tɛ yen Moti yɔrɔ dɔ bɛ yen ainsi de suite u tun y'olu fana mɔgɔw fana ta anw ye kalo kelen de kɛ nin baara la anw ta ye recenseli ye fila dɔw bɛ yen olu ta tun ye ka bin kɛnɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na dɔw taara fo Garalo ninnu fanfɛlaw la Mali baganw bɛ taa yɔrɔ min na ka nin bɛɛ jateminɛ u nana mun fɔ an ye ko an y'an pan ministère kunna ko point focal bɛ yen ko et puis ko nin bɛ kɛ olu bɛ atelier de dissémination de kɛ u b'a recenser k'a fɛnw lajɛ donc région fɛnw bɛ kɛ cogo min na olu sigikun de don tubabu ko vraiment k'olu y'a faamu k'olu ɲɛna cheptel sauvé de don
mais olu nana ni fɛn mun ye a fɔra k'olu kana baara kɛ dans le cadre de la coopération u ka contact ta ni maire ye parce que maire ka yɔrɔ kuntigi olu bɛ se ka ordre di ko maire ye ordre di ka ban olu bɛna mun fɔ ministère ye tuguni bon imagine ministère des finances n tɛ sanu contrôle la a ma daminɛ a tile la a tɛna na ban a tile la projet bɛ na ministère des finances kɔnɔ koro makan a wari a bɛ na cogo min a bɛ segin o cogo la sur les trucs la investissement ni fɛn minnu bɛ yen ministère tɛ se ka se a la wari jaka ma n tɛ sisan t'a dɔn parce que fɛn caman datugulen don sisan coup d'état ko in kama nka yanni coup d'état cɛ fɛn min tun bɛ don an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ kɛmɛ sarada la ministère yɛrɛ tun tɛ se ka se hali a tɛ 22 sɔrɔ. Imagine anw minnu ma kalan dɛ anw tɛ fɛn dɔn mais pratique ko min jamana mago bɛ mun na a bɛ fɛ ka mun kɛ a bɛ fɛ ka taa min c'est comme bi n'i y'a dan ne ma mɔgɔ si tɛ ji sara office du Niger la mais n'i ye malo min sɛnɛ i b'an sara o la o malo o bɛ kɛ gouvernement de ta ye o a bɛ wari min minɛ o la ji y'aw ta ye ka ban a ye ji di n'a bɛ résultat de nɔfɛ résultat bɛ k'aw ɲɛna o malo bɛ k'aw ɲɛna sɛnɛ bɛ k'aw ɲɛna tigɛ bɛ k'aw ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ k'aw ɲɛna mais a bɛ mɔgɔw kumaniya bara valide u ma redevance sara u tɛ ji sɔrɔ ji ye ala de ta ye o lajɛ bi bi in na an ka jamana bɛ degun mun kɔnɔ c'est pourquoi ni ne ye mɔgɔw ye dɔrɔn surtout jeune ni kɔni nana i jɔ ne ma tubabukan fɔ nin na vraiment pratique t'i bolo théorie de b'i bolo non ne b'i lajɛ i hinɛ bɛ minɛ quoi parce que o kɔrɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu delilen don nin système ninnu na e tɛ fɛ ka bolo ka jan kɔnɔ quoi pourquoi wagati dɔ la ministres yɛrɛ bɛ taga forodaw la parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko réalité min bɛ f'u ɲɛna k'u to ka bureau kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye mais o système mun sigilen don sen kan ministre yɛrɛ bɛ chaire min sigi sen kan ale yɛrɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di yanni e ka don kuma na office du moyen ban ni mɔgɔw u ko k'olu ka dugukolo b'u bolo fɛn b'u bolo ji bɛna na ɲɛ ɲina yanni olu ka fɛn wɛrɛ kɛ olu bɛ fɛ ka mɔgɔw de ɲini mɔgɔw kana sɛnɛ financer n'u y'a financer balo kɔni gouvernement yɛrɛ b'a lajɛ a b'a san cogo min na o ka fisa dugukolo lankolon ka to ten ɲinan jiba min bɛna jigin a ka taa ten merci mais n'i nana o fana don sisan ko bon a y'a télé kɛ yan fɛ an ye nin kɛ yan an ka nin fɛn ta an ka nin min bɛ don a wari la c'est comme ni ko mɔgɔ ma bi ko e yɛrɛ filɛ i yɛrɛ ye kunnafonidila ye atelier de 3 jours k'e k'a organiser an k'a kɛ simple ye ten dɔrɔn à l'intention des journalistes débutants min bɛ don maɲɔgɔn la est ce que o bɛ don denmisɛnninw yɛrɛ la wallahi ala tɛ surunya ka don a la voilà k'o kɛ kun ye mun ye mais a don binfagalan na bani voilà n'i ye binfagalan ne ko n ko bi binfagalan Koro Makan ni ne kan ka kan anw ka ɲɛmɔgɔw tagabolo ye i ye ministre ye i kɛra département o département kunna kalo kɔnɔ i sera ka mun kɛ e yɛrɛ ye mun kɛ kalo kelen kɔnɔ i sera ka mun kɛ baara ministre parce que u bɛna fɔ sa sɔrɔ ka dɔgɔ sɔrɔ dɔgɔyara cogo cogo e sera ka manœuvre joli sigi sen kan i sera ka centre joli baara kɔnɔna na mɔgɔ denmisɛnnin joli sera ka bɔ i sera ka se jɔnniw ma i bɛ tɛmɛ minnu na don o don ɲamancɛla ni fɛn olu de ye baara ye bi sɔgɔma o sɔgɔma n t'a dɔn n'i bɛ wuli joona Bamakɔ lajɛ i bɛ musow de ye fɛn fɛn ye manaforoko ye ji minnu bɛ fɛ u b'a bɛɛ tɔmɔ boisson datugulan ni fɛn ninnu u b'a bɛɛ tɔmɔ e ko sɔgɔma wa sɔgɔma ni wula don o don sɔgɔma ani wula i b'a dɔn o bɛ ka taa min yan a bɛ ka fɛɛrɛ an dafɛ jamana dɔ de ma a bɛ taa n'a ye awɔ sinon n b'o kalama sɔgɔma ni wula o fɛn lajɛ bi o bɛ nafa min ye i bɛ ka taa kɛ su ni baramaw ni selidagaw ye ka tila ka na feere anw kɛlɛw ma yan tuguni bon Kasim hali ma i ka kuma latigɛ o muso minnu hali nɛgɛ olu muso minnu b'o kɛ hali nɛgɛ an ka nɛgɛw bɛ cɛ ka bɔ ka taa Kasim misi golo ala yɛrɛ bɛ olu sara min na fɔlɔ ale ala yɛrɛ de b'a dɔn tu sais an ka diinɛ ko yɛrɛ bɔ a la olu muso minnu bɛ k'o kɛ c'est vrai a bɛ dayirimɛ las'u ma mais e k'a lajɛ Kasim mana sɛnɛkɛ dugukolo foyi t'an bolo mɔgɔw bɛ k'u ɲɛ jɔ fɛn min na o ka to yen ban Kasim jamana maratigiw kana baara fila kɛ dɛ samiya tɛ nin a bɛ fɛ ka don a ma don ka an ɲɛsin dugukolo ma parce que Mali de kɔnɔ i bɛ se k'a sɔrɔ hali bi an ka réserve tɔ bɛ 2 millions d'hectares bɔ sinon o de la
min bɛ se ka sɛnɛ Kasim babolo e k'a lajɛ babolo min bɛ anw fɛ yan ne mana dɔ lamɛn ko an bɛ taa kɔgɔji senni ko ka na n'a ye Kasim hali ni kɔgɔji bɛ se ka na yan kɔgɔji bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ han Angleterre ye min kɛ nin ou bien jamana juma a tɛ n hakili la kɔgɔji bɛ se ka segin ka na mais kɔgɔji kɛnɛ yɛrɛ dɔrɔn ba fan dɔw bɛ yen même 20 mètres ça suffit mais kɔgɔji fan hali n'i y'a kɛ i n'a fɔ canal à caniveau le minimum c'est 10 km mansinw bila o kɔnɔ ko senni profondeur yɔrɔ i kɔni tɛna sɔn ka kɔgɔji kɔni senni ko o profondeur ye 20 mètres kɔni ye donc san joli b'o ban an ka dugukolo fara ni bɔgɔ de don à des centaines ou à des milliers de a bɛ so ci ka dugu ci ou à des milliers de kilomètres o côté Mali mago bɛ min na sisan kuna sini ou bien don juma président taara semaine tɛmɛnen ka taga Sanangɔrɔba ka taga panneau solaire fɛn da n ye yɛrɛ ka dusuma kasa ye n ko wayi ka taa kunu fɛn na kuna sini tuguni ka fɛn kɛ safo kɛ mais Kasim hali bi finman ani jɛman a ti ban dɛ chinois ye juguya k'an na han coronavirus nalen a gannen chinois ye hôpitali jɔ tile 3 a kɛra wa a ma kɛ Mali bɛ ni dekunba in na bi kalo 12 an bɛna mun de kɛ ka t'u deli wa ou bien an bɛɛ kan kala chinois kana ka t'u deli ou bien malien bɛɛ ka finikolon da kun k'a jira k'a fɔ tile de b'an kan chinois aw ye ko wɛrɛ kɛ ni chinois ko k'u bɛ ni énergie in bila baara la yanni bi kunɲɔgɔn cɛ Kasim non a bɛ kɛ a fɛn bɛɛ b'u bolo donc mais Mali ye c'est-à-dire Mali sɛgɛnna mais an ka tɛmɛ o kan comme o tɛ an sigi kun ye bi a bɛ se ka kɛ parce que non i b'a dɔn ko dugu ninnu fana bɛ min fɔ oui u b'a fɔ k'anw deli kɛ cogo de man ɲi oui parce que Kasim o de don parce que an bɛ deli kɛ ka bɛn n'an ka sɔrɔ b'an bɛ siran non a fɔ mun yɛrɛ la Kasim ne y'o de f'i ɲɛna lakana i ka thème ninnu a ɲɛna kabi y'a ci ma dɔrɔn paf n kɔntanna n bɛ fɛ faamuya de ka don nin bɛɛ ye lakana de ye n'i ma kuma lakana a bɛ porokoto a bɛ tiɲɛni kɛ est-ce que tu as vu Kasim jɔn de kan k'a fɔ e bi Kasim e ye ministre de comment dire de l'EDM mais chargé de mission ani technicien ninnu bɛɛ bɛ d'e ma mun de kama mais Kasim ni min taara ka bila min na n'o y'a sɔrɔ a dɔnko t'a la ka n gwara da e m'a ye dɔnnibaga bɛ marché Mali la Soma ni Mori a bɛ marché Mali la ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kan Kasim n tɛ se n tɛ bɔ yen n bɛ taa n gwenge k'i kɛ poto ye poto ni ministre y'a to a da la n ka ca ka taa lahara ale yɛrɛ ka mite fɔlɔ ye kuma bɛɛ kɛ bɛ ministre kɔ ministre hakili bɛ jigin jɔni na jɔni ye ɲuman kɛ jɔni tɛ rapport bɛ na kɛ ka da ka fɛn na a da ye signature tan t'a bolo hali ka kalan Kasim ninnu de ye yɔrɔ an tun bɛ nin yɔrɔ kelen de la ninnu de tun ye n ka kuma ye n ko Mali mago bɛ ministre 3 de la ministère 3 de la n'olu ye baara kɛ dɔrɔn Kasim c'est fini e m'a fɔ ko comment il s'appelle Issoufou Maïga Pinochet c'était lui le président de la commission nous MPS an bɛ document dɔ kan an bɛ taa d'a ma a tɛ dogo i la i bɛna mɛn a tɛ dogo i la i bɛna mɛn Mali b'a mɛn malidenw b'a mɛn parce que mun na min kɛra n'i y'a ye bi e bɛ sigi ka karisa sɔnna bɔ a ye minnu fɔ e bɛ ka tɔmɔli k'o de la mais sani e ka tɔmɔli kɛ o la k'o kɛ k'a sɔnna bɔ e min bɛ k'a kɛ i yɛrɛ ye mun kɛ Kasim o de tɛ anw fɛ yan y a pas d'évaluation e yɛrɛ ye mun kɛ tubabukan ba fɔ ani jantɛlɛba adamadenw na a bɛ kusi bɛɛ de la dinɛmɔ dɔw sigilen bɛ i b'a sɔrɔ sisan a tɔ kelen dɔ ka jɛmu walima a ka wajulu de b'a bolo a ka fili a b'o ta ka bɔ a la mais Kasim bɛɛ bɛ fili bɛɛ bɛ fili ko dɔ la fo fɛn fila i tɛ maa si abada lezi ko karisa ni muso bɔlen don k'a filila k'a taara se walita ma maa tɛ fili min y'i ta ye maa si tɛ fili o ma mais bɛɛ de bɛ fɛ ka tu da dɔ in kun Kasim tant que an ma bɔ o kɔnɔ an ka tagali ɲɛ a bɛ gɛlɛya ni minisiriso 3 min ni bɛ k'a f'i ɲɛna nin sɛnɛ minisiriso bagan mara minisiriso Kasim i b'a dɔn sabanan ye jumɛn ye hali ne ti sɔrɔsiw ta lakana minisiriso yɔrɔ mɔgɔ caman hakili bolo bi ko de ye ko bɛɛ dɛ hali ne t'o ta
kungo lakana kɛlɛ ka ban bi pewu kɛlɛ ka ban yɛrɛ bi pewu kasi bɛɛ ka t'i ban ka taa dɔ kɛ o juma ye o lakana in bɛ wele cogo di kɔngɔ lakana man jugu ni nin ya kɔngɔ lakana o man jugu ni nin ya sibantɔ bɛ k'a ka karatɔya kɛ k'ale bɛna a yɛrɛ fa bi n'i y'a mɛn i bɛ bɔmu siri cɛ la mɔgɔw ka an bɛ ɲɔgɔn dɔn sa n'i ma mɔgɔ sɔrɔ a na fo n'i yɛrɛ ye o seginkɔ kɔni t'a la ye bilen donc ne bɛ nin ministériso 3 de ta ka baara kɛ n'a ye Kassim pour la petite histoire pour une petite idée je vais dire ministre min sigilen bɛ jɛgɛmɔ kan ma deli k'a ye reportage la ma deli k'a ye video la Bamako yɔrɔ janw tɛ dɛ Bamako yɛrɛ laminen don ni bozo daga ye dɔ filɛ nin ye Maɲanbugu ni Musabugu cɛ dɔ filɛ nin ye bozo la dɔ bɛ Moribabugu dɔ bɛ Sala Badalabugu ainsi de suite ko ministre nalen filɛ nin ye bi ka balo la ko bozo a y'a to an ka fɛn a y'a to bi ne nana ka baro kɛ mais Kassim chargé de mission 2 a ka entretien a bɛ Mali jɛgɛ ko dun ka fa a bɛ région ni région a b'a sabati a fɔ mun na ministre ye fɛɛrɛ kɛ wari caman tɛ dɛ miliyɔn 1 walima miliyɔn 2 par trimestre Kassim ka taa jɛgɛden san dɔrɔmɛ 10 n'a caman yɛrɛ sannen don fasoko la o tigi yɛrɛ laban sɔn ka di 8 walima ka dɔ bɔ a la wa chinois bɛ s'a la ni fɛn bɛɛ n tɛ bɛɛ e k'a lajɛ ba bolo joli ni kɔ bolo joli b'an bolo yan kan ka ban ni komi Laginɛ bato ni mun kan ka na kɔgɔji fɛ yɔrɔ min na kan ka ban o bato in taa jɛgɛden 100 k'a la fɔlɔ a tun bɛ kɛ o ka tila ka bozo bila eaux et forêts ji ni kungo kɔlɔsibaw ko mɔni kana kɛ o don de fo nin waati mana tɛmɛ k'o kɛ ba joli b'anw fɛ an bɛ baga fleuve Niger ma ba joli y a le Bafin y a le Sankarani ba ka ca wa kɔ kɔni tɛ Kassim jamana ka nin k'a ka taabolo ye wallahi ala an bɛ san 2 sɔrɔ a baara la yɔrɔ o yɔrɔ Kassim fɔlɔ jɛgɛw tun bɛ minɛ an ka nin ba in na Kassim hali n'a m'e bɔ a bɛ sɔn ka amara bɔ mais bien sûr o kɛra an ka nin ba in kɔnɔ yan mais bi jɛgɛden kelen yɛrɛ kɛtɔ ka 1 kilo bɔ c'est un problème mais n'a y'a sɔrɔ faso de ye ba la balo jɛgɛ la faso de bɛ se k'a fɔ a tɛ ku bozo la o don k'i b'a fɔ k'i bɛna jɛgɛ kilo 1 feere anw ma yan 500 a ka gɛlɛn mais Koromaga oui i yɛrɛ ka kuma na yɔrɔ ni waleya minnu filɛ nin ye i ka tɔn kɔnɔ nin bɛɛ baarakɛla kan ka sɔrɔ ye a lawaleyabaw kan ka sɔrɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ miiriya minnu b'aw la nin ka se ka kɛ ka jamana dɛmɛ parce que an ɲɛ bɛ mun na an tɛ to nin bolo in kan an tɛ to bolo in kan parce que ne bolo an yɛrɛ ni an ka dugutigiw bɛna kuma parce que o ka hakɛ to jala ni fɛn ninnu taara ka d'u ma o fana kan ka wuli ka jɔ kɛ n bɛna o de fɔ Kassim n bɛna don o de kɔnɔ sisan u ka sigidaw la an bɛ kuma t'i bolo n bɛna don o de kɔnɔ sisan Mali président i bɛ Mali président hakɛ da dɔn wa président 12 ani 800 kɔ de bɛ Mali kɔnɔ transition de y'a waleya légitimité traditionnelle ye k'a lajɛ Kassim n'a kɛra dugutigi o dugudenw mɔgɔ si mago tɛ jamanatigi la n'a bɔra ɲɛma dugutigi bɛ sigi a ka conseiller o de b'a kɔrɔ nagakɔrɔsigi ninnu ye mun de ye ka i bilasira dugutigi an k'o kɛ palais présidentiel ye dugutigi ka so ye palais présidentiel ye conseiller minnu b'i bolo o t'i ka CNT ye wa a tɔ tora dun fɛ sifinw ka tɔn dugu musow ka tɔn ani o y'i ka gouvernement ye sa merci o y'i ka gouvernement ye Kassim bɛɛ bila baara la ni ne tun bɛ kɛ an k'an sigi an ka lajɛ Kassim hali a bɛ na ko lankolonkɛ dabila dugu kɔnɔ parce que mun na dugutigi mana gangan gosi an kana fɛrɛba kan ayiwa dugudenw o y'a sɔrɔ ale ni a ka conseil ye ɲɔgɔn ye dugudenw an nan'a ye dunan o dunan bɛ dugu kɔnɔ yan n'a bɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ yen Kassim ne bɛ dɔn e bɛ ne dɔn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu kelen kɔnɔ Kassim e bɔtɔ ni bere ye ne b'a dɔn k'a fɔ e karisa don banbanciya in ani ntarakili adamadenw na a bɛ ban sisan dugutigiw k'a k'u ka taabolo ye bɛɛ bɛ dɔn maa yeleke dunan jiginna min fɛ yen a jiginkun ye mun ye a nana mun kama a bɛna mun kama i mun don nimani sira wa buran sira wa ainsi de suite o ka ɲini k'o dɔn dugu kɔnɔ Kassim
n'o sigana nana dɔrɔn a y'a siri k'a da fanga bonda min ka sɔrɔ a la aw ka se o ma ɲɛ de bɛ sɔrɔ a la k'a ɲɛfɔ maaw ye o tɛ kelen dugu nafa sɔrɔ sira Kasim kɔsadani na n bɛ n da sonyɛni kuma ɲi n b'a f'i ye an ye projet de société dɔ dilan MPS tɔgɔ la dɔɔni n taara an sigilen mais an bɛ baro la bureau kɔnɔ a ko k'ale bɛ se ka nin tɔ dafa n y'a d'a ma f'a don fo bi a ti n ka téléphone ta n'a ka di ye n'an bɔra sisan n b'a wele a ti n ka téléphone ta a ti n ka so a ti se n ka so a ti se n ka bureau kɔnɔ ne ko min y'a bɔ a kunkolo la nin ye e ye girinna papier kan ye min y'a bɔ a kunkolo la o kɔni e tɛna se ka k'o la fo ka dugukolo minɛ ayiwa ko an ka waati korona merci an k'an ka minnu fɔ an hakili la k'a fɔ o ye fasodenw jɔyɔrɔ ye an ye caman fɔ o la n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ welewelekan dɔ b'i bolo walima ni kumakuncɛ kuma dɔ b'i bolo parce que n'a fɔ an k'an ka jɔ 22h30 hakili la k'a fɔ o sera ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo parce que i ye hakilina caman di bi su in na an bɛna na baara kɛ n'u ye puis an bɛna na lajɛ k'u lawalawala surtout dugutigiw ka côté parce que ne fana bɛ fɛ dugutigiw ye jala sɔrɔ u ka lawaleya sisan u ka dugu kɔnɔna na peut-être que coordinateur min bɛ Bamakɔ yan an bɛna n'ale wele n'o ye Seydou Sangare k'a ɲininka parce que Ala ma hinɛ n'Ablaye Sall la ale kun nana ni waleya ye fɛn mun na anw n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye min fɔ an ɲɛna bali bɛ dugutigiw de ka kan na bi bi in na maka bali olu de ka kan na parce que jamana ɲɛmɔgɔ bɛ danaya ta k'a di nka lawaleyali ni a timɛli kɔni mɔgɔ ka se ka nafa sɔrɔ a la o y'olu yɛrɛ de ye kosɛbɛ Kasim vraiment n bɛ i fo i tun bɛna laban ni min ye n'o ye société civile ye c'est à dire tubabukan min don a bɛ fɔ anw fɛ yan mais a ma dɔn yɛrɛ k'a fɔ min don i b'a ye hali n'u bɛ jɛmu kuma ninnu fɔ u b'a fɔ comment dire les membres du gouvernement les partis politiques et puis la société civile non ni gouvernement kɔni bɔra yen dɔrɔn a tɔ bɛ parti a tɔ bɛ société civile parti tɛ baarakɛla ye quoi jamana tɔgɔ la parti ye tɔn de ye tɔn in ye société civile ka composante de ye donc an bɛ ka fɛn minnu kɛ a ma dɔn o de kosɔn Kasim b'i ka bi thème Kasim n t'i fɔ dɛ n t'i fɔ an ka ɲɔgɔn dɔn bi tɛ non n t'i fɔ n'i ye mɔgɔ fɔ i b'a tiɲɛ mais n bɛ min de kɛ dɔrɔn k'i timinandiya yɔrɔ i b'a dɔn kuma bɛɛ n'i y'ali ko dɔ bɛ yen dɔrɔn n bɛ message ci ma parce que n b'a dɔn i ka téléphone ta a ma nɔgɔn n bɛ message ci ma mun kama pour que i kana bɔ i ka sira kan ne bɛ nin fɔ a bɛ na ni mɔgɔ camanba ye ka ne lajɛ mɔgɔw bɛ influencer k'a fɔ karisa lamɛnnen don karisa filɛlen don nka karisa bɛ ka tiɲɛni kɛ c'est vrai o b'a la dɛ o fana ye kelen jɔnni de bɛ k'a lajɛ yɛrɛ sa dɛ o fana nafa ka bon ka tɛmɛ donc o la cɛsiri de bɛ Kasim kunnafonidila bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ MPS sɔnna ka i bolo mana bɔ u nɔfɛ ka u noter nka an fɛnɛ kana kɛ tiɲɛni kɛbaga ye jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a ɲini waatinin kɔnɔ ko ka sonsoro kɛ taabolo ne a bɛ tali kɛ parti politique walima association a un truc là donc an bolo an fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ an nana ye k'a fɔ anw ka taabolo ni ninnu si tɛ fankelen fɛ donc o b'a to tile fila in na an bɛna an ka baaraw ko daminɛ nka ko donna ko kɔnɔ an bɛna daminɛ ni min ye o de ye sɛbɛn min kan ka di jamana maratigiw ma ko bɛɛ k'i seko kɛ jamana ko la wa Kasim cɛ bolo tɛ taa n'a ye muso bolo tɛ taa n'a ye Kasim Tarawele Jani ML Kasim Amaraka Kasim o de bɛ taga n'a ye Ala sago i bonya b'a la donc ka filɛlibaga bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan c'est-à-dire kuma na gasi ti ban mais ne kɔni bɛ hakɛto ɲini kɛ n t'a dɔn n ma surunya k'a dɔn nka n'i welela i ŋaniya ye min ye fo ka dɔn pour que a ka fɔ karisa i kun kan ka fɔ tan donc an ka lagosili dabila an ka ɲɔgɔn bilasira o de tun bɛ n fɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh an yɛrɛ b'i fo Batine e Kurumagan min ye MPS baarakɛla tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Falayi Keyita baara ɲina ani Kiba Jalo n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya minnu mana sɔrɔ k'olu walawala bɛɛ lajɛlen ye sabula maaw b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye kuranko ye ale ko ka gɛlɛn masimafɛn ninnu a ka d'u yɛrɛ nka u tɛ s'a kɔrɔ ka mɛn Ala ka sini jira an na